heureux d'avoir des gens de ce calibre. Merci encore une fois que vous ayez un bon. Je suis redevable pour le bon travail que vous faites pour nos communautés et votre unité et votre... À ce moment où il y a tant d'incertitudes dans le monde, votre communauté fait tant de bon travail à faire des ponts, à communiquer avec le reste. Merci beaucoup. Je voudrais remercier la communauté islam Ahmadiyya du Nord-Est, spécialement pour le travail que vous faites pour pouvoir souder toute la communauté ensemble avec vos travaux de charitable et pour voir quels sont les buts à Salford et dans le Grand Manchester. Et je voudrais vous remercier du fond de mon cœur pour le bon travail que vous faites. Je vous souhaite des bénédictions de Dieu pour c'est l'évêque M. Angelos. Que Dieu continue avec les bonnes œuvres que vous faites autour du monde. Merci beaucoup. Voilà quelques messages que nous avons reçus par vidéo. Nous en avons plus au long de cette séance. Je voudrais maintenant inviter le premier de cet après-midi. C'est le chef, leader de la nation au Canada. Il est un bon ami de la communauté. Il est accompagné de Betty est la seule femme indigène au Saskatchewan dans le cabinet, membre du Parlement et la plus jeune des conseillers. Ils ont fait le voyage du Canada pour être avec nous cet après-midi. Je les accueille et nous allons maintenant les écouter. Bon après-midi. Je voudrais dire que c'est un honneur d'être ici aujourd'hui. Je voudrais me présenter. Mon nom, c'est un aigle. Mon nom officiel, c'est Wally Burns. Je voudrais dire que c'est un honneur pour moi, un privilège de présenter ma fiancée, et c'est Whitefish, elle s'appelle Whitefish. C'est un plaisir d'être présent avec vous ici aujourd'hui. Merci. Donc, mes salutations de mes relations à tous mes amis et les invités honorés qui sont là. Elle est en train de parler dans une langue locale du Canada. Je suis heureuse d'être ici pour vous m'adresser à vous de notre nation au Canada. Votre honneur, je parle en tant que maire de Cree et un survivant des écoles résidentielles et la première des écoles qui est dans le cabinet, dans l'Assemblée législative du Saskatchewan. Mon grand-père était aussi, c'est lui qui a signé ce document pour avoir des responsabilités entre les nations. Ces traités et promesses ont été naturellement ont failli. On a essayé de nous diluer et avec des hommes et malgré cela nous sommes toujours là. Nous avons survécu et nous sommes en train de remonter. Ma présence ici aujourd'hui, c'est pas seulement un moment de survie, mais aussi c'est une réflexion de l'amour en marche. L'amour pour tous et haine pour personne. Ce ne sont pas des paroles vides. Pour chacun d'entre nous, cela nous pousse à faire ce qu'il
pour marcher avec courage et parler haut, et parce que le silence est de bâtir la vérité basée sur la justice. Et j'attends le jour où nos petits-enfants et ceux qui sont encore à venir, ils ne vont pas les voir à travers des stéréotypes, mais à travers des histoires, des contes, des histoires qui rappellent la résilience et d'où ils viennent. Que ce moment soit plus qu'une certaine cérémonie, que ce soit une expérience partagée pour confronter l'injustice directement et d'aider l'un et l'autre avec compassion et pour vivre en paix, non seulement en parole, mais aussi en action. Merci. Miigwech. Que la paix soit avec vous. Merci beaucoup. Nous avons maintenant un message vidéo de M. Hunt, qui est un membre du Parlement à Golmina Ash et qui auparavant a servi pour la région d'Islamabad. Jeremy Hunt il a été le vice-chancelier et aussi dans le département des affaires étrangères. Ici, il a rencontré le calife plusieurs fois et soutient la communauté. Assalamu alaikum. C'est un privilège et plaisir pour moi d'envoyer un message à tous mes amis de la communauté islam Ahmadiyya. J'ai beaucoup de membres de mon qui sont des Ahmadis. Et je sais que ce Jalsa Salana, c'est une célébration de paix et d'amitié et d'amour. Et j'ai eu le privilège dans le passé de rencontrer et j'ai toujours été frappé par son attitude et l'amour qu'il a. Et ce message d'amour pour tous, c'est peine, haine pour personne, c'est un message qui durera. Je vous souhaite que ce soit une conférence, un succès. Jalsa Mubarak. Merci beaucoup, Jeremy. Notre prochain orateur, c'est l'honorable qui est le maire de la ville de au Canada, et Stephen est un membre, est un ami de la communauté. Il nous a connus depuis plus de 20 ans. Il a travaillé, il a pris part à la conférence ici. Je l'invite à nous s'adresser à nous. Merci beaucoup. Assalamu alaikum. Je suis honoré d'avoir cette opportunité de m'adresser à vous, à cette Jalsa Salana. Comme ça, je suis le maire de la cité de Vaughan. Et à Vaughan, nous sommes privilégiés d'avoir le centre du Canadien de la communauté Ahmadiyya. Il y a 6 000 individus qui sont dans mon domaine. Nous sommes heureux dans la ville de Vaughan d'avoir une grosse communauté qui travaille si rapidement chaque jour pour faire en sorte qu'il y ait une contribution qu'ils font à notre ville, à la communauté, à travers de très bons. Ils soutiennent les organisations d'œuvres charitables. Ils ont fait, par exemple, le Run for Vaughan, courir pour Vaughan. Actuellement, le travail de Humanity First au niveau local et soutien des banques alimentaires et autres, etc. Le message amour pour tous et haine pour personne, c'est quelque chose que j'ai appris de cette communauté pendant beaucoup d'années et nous avons développé une relation très étroite avec la communauté Ahmadiyya au niveau local, avec M. Allal Khan Malik, qui est votre président. Mais le message amour pour tous et haine pour personne n'a jamais été aussi utile qu'aujourd'hui. Il y a tant de monde autour du monde, que le message que vous avez devant vous, que nous aimons nous, que vous travaillez si fort à épandre dans le monde, est
Je suis sincèrement honoré. C'est la première fois que je viens à ce Jalsa. Nous serions heureux d'accueillir de nouveau le chef de la communauté, votre calife, dans notre ville. Et je suis vraiment honoré de pouvoir célébrer cet événement avec vous aujourd'hui. Merci beaucoup pour ce que vous avez fait dans ma ville, dans mon pays et autour du monde pour soutenir un meilleur avenir pour toutes les communautés. Merci beaucoup. In my country and right around the world to help support a brighter future for all of humanity. All the best and thank you very much. Merci beaucoup. Nous avons maintenant un autre message vidéo de Greg Stafford, qui est un membre du Parlement de Hamilton, où Islamabad nous trouve. Avant sa carrière ici, il était un directeur dans la NHS. C'est un bon ami de la communauté et secrétaire de la communauté. Il a parlé à l'événement que nous avons eu en mai sur la persécution des Ahmadis. Nous allons maintenant écouter son message. Je suis à Bolton, qui inclut là où vous êtes à Islamabad. Je voudrais envoyer mes meilleurs souhaits à la communauté Ahmadiyya pour votre Jalsa Sana UK. Secrétaire du parti de la communauté, je suis engagé avec la Islamabad et spécialement avec le travail communautaire que vous faites pour promouvoir la paix et les relations entre les divers groupes communautaires. Je sais mentionner que, spécialement au Pakistan, en mai, j'ai parlé à un événement parlementaire pour parler de la série d'abus qui se passent dans divers pays au Canada par des groupes extrêmes. C'est la persécution religieuse qui n'est pas acceptable. Et dans ma position au Parlement, je vais continuer à vous soutenir pour que vous puissiez pratiquer votre foi librement. Et avec votre Jalsa qui est là, et comme vous allez écouter les paroles de son sainteté le calife, je souhaite que vous ayez un renouvellement de votre dédication pour la paix et le service de la communauté. Merci. Merci beaucoup, Greg. Notre prochain orateur, c'est son Excellence Angola Kairuki, qui est le haut-commissaire de la Tanzanie depuis ici au Canada, en Europe. Il a une longue carrière diplomatique. Il a travaillé dans beaucoup de domaines au ministère des Affaires intérieures. Et il est aussi servi en tant que aux Nations Unies. C'est un très bon ami de la communauté. Je l'accueille ici, je lui dis bienvenue ici et je suis heureux de l'entendre. Votre Excellence, Mesdames et Messieurs, je vous apporte les meilleurs souhaits du gouvernement et les gens de la Tanzanie. Pour tous les membres de la communauté Ahmadiyya ici à cette Jalsa Salana. C'est la deuxième fois que j'ai eu le privilège de vous dire quelques mots pendant cette réunion. Je félicite la communauté Ahmadiyya pour continuer à promouvoir la paix autour du monde, guidée par les principes de loyauté, liberté, égalité et respect. Je remercie sa sainteté pour le soutien pour la paix mondiale. Il a été la voix de la paix autour du monde, spécialement à cette époque lorsque le monde a besoin de la paix dans beaucoup d'endroits. Je suis pour cette opportunité pour exprimer notre appréciation à Humanity First pour le travail qu'ils font en Tanzanie pour promouvoir l'éducation et les services de santé. Il y a 2 mois de cela, il y a une délégation de Humanity First des États-Unis. Ils ont montré beaucoup d'intérêt à construire un hôpital optique pour les yeux, pour donner des services de cela
à Zanzibar. Je voudrais maintenant terminer en vous souhaitant le meilleur souhait pour Jalsa Salana de 2025. Merci beaucoup. Maintenant, un autre message vidéo qui est de Jimmy Shannon, membre du Parlement, qui est le membre du Parlement unioniste pour Strandford. C'est un très bon ami de la communauté et a déjà été dans nos événements et aussi membre du Parlement pour la communauté Ahmadiyya. Il a aussi visité la communauté à Rabwa au Pakistan. Il est aussi le président de la ici. Nous allons maintenant écouter son message. Je ne suis pas pu venir personnellement. Je me souviens toujours de ma visite à la Jalsa Salana et je suis toujours honoré d'être là-bas. Je n'ai pas pu venir cette année-ci. Je voudrais pas reconnaître, saluer Mirza Ahmad pour la et le soutien qu'il donne. La Jalsa Salana, c'est un des meilleurs, plus puissants pour la force, pour la compassion, pour l'unité et pour le service public. C'est exactement ce que vous démontrez dans vos actions. Nous avons fait beaucoup de vos présidents sont dans les difficultés. J'en ai parlé au Parlement ici personnellement et je voudrais voir l'urgence de la peine que vous avez au cœur. Cette année-ci, nous avons la violence qui se passe et 4 vies qui ont été perdues récemment. Ahmad Jamal, Mohamed Asif, Tariq Mahmoud et le docteur Sheikh Mohamed qui ont été tués pour le camp des Ahmadis. Il y a eu tant d'abus qui ont été faits contre votre communauté et même en Inde. En tant que président de la International Program, je voudrais que pour avoir plus, on essaie de mettre plus de pression sur des gouvernements où il y a des persécutions. Et je vous promets que quand je vais être de retour et à votre Jalsa, quand je vais continuer à faire votre porte-parole à travers des canaux diplomatiques multilatéraux, parce que le silence n'est pas une option. Chaque membre de la communauté Ahmadiyya, que ce soit jeune ou vieux, je vous aime et vous n'êtes pas seul. Vous avez beaucoup d'amis et d'alliés au Parlement. Et j'en suis un de ceux-là. Puisque c'est une rencontre religieuse et je voudrais faire cette prière parce que les prières peuvent faire bouger des montagnes. Merci, Jim. Notre prochain honorable orateur va être Lissam Lokado, qui est un membre du Congrès américain, qui représente le district, 16e district de Californie. Il a aussi été maire à 2 reprises en San Jose, en Californie, et un membre, un bon ami de la communauté. Il a voyagé pour venir ici de la Californie pour être ici aujourd'hui. Merci beaucoup. Salam alaikum. Jalsa Mubarak. J'ai épuisé ma connaissance de vocabulaire ourdou. J'apprécie votre patience. Je vous amène des saluts, des souhaits des Nations Unies d'Amérique et je vous félicite pour cette Jalsa Salana 25 de 2025. Ici, c'est une assemblée très puissante et qui inspire des milliers de bons citoyens à travers le monde. Je suis Sam Ricardo, je suis un membre du Congrès représentant un district en Californie ici où il y a Silicon Valley et nous créons
nous avons beaucoup de bonnes choses au cours du Pacifique. Je souhaite que vous puissiez venir visiter. Mon séchage aujourd'hui, c'est très simple. Jazakallah, merci beaucoup. Merci avant tout pour votre accueil. Ma femme et moi-même sommes heureuses pour l'hospitalité que vous avez montré de la communauté musulmane ahmadiyya et pour l'invitation qui nous a été donnée. Je suis honoré à un auditoire global à travers et qui est uni par la foi et la compassion et la bravoure et la paix. J'ai appris beaucoup déjà de ce week-end avec vous et j'admire les paroles que vous avez. Dans ma tradition catholique, nous prêchons la Bible, mais seulement quand c'est utiliser des paroles et ce sont vos actions, la communauté islam ahmadiyya, que je vois qui est si intéressant, qui m'inspire. Par exemple, qui ont bâti cette petite ville temporaire pour vos travaux humanitaires, par exemple la campagne Les musulmans pour la paix et pour la santé, et vous donnez du sang chaque année. Et cela, c'est votre assistance pour 41 hôpitaux ici et à donner bon travail à travers le monde et votre communauté, la générosité que vous avez, votre voix pour la paix est un modèle pour unir les efforts de gens de tout bord. Et vos mosquées sont devenues des endroits pour le bien public. Et cela dans ma propre communauté en Californie. Et vous insistez dans le travail et il a fait un preuve de votre attachement à ce que vous faites. Merci beaucoup. Et pour votre leadership dans un monde qui est en difficulté. Et je souhaite mes meilleurs souhaits à votre leader, Hazrat Mirza Masroor Ahmad, dont le message d'amour et de paix et de haine pour personne continue à donner de l'espoir à un monde qui a soif de paix. Pour parler, pour défendre les opprimés et pour nous rappeler que la religion doit être une source de bonté. Merci encore une fois pour ce que vous faites en tant que pratiquant de religion. Je sais que c'est formidable, spécialement, et la résilience que vous avez, spécialement la communauté, continue à pouvoir en face des difficultés que vous avez dans le monde. Le meurtre de 4 Ahmadis qui vient d'être tués au Pakistan, cela nous rappelle quelles sont les difficultés qu'ils font. Je voudrais partager et souhaiter mes bons souhaits à la famille qui a. Et je souhaite que ceux qui ont tué soient amenés à la justice et que votre communauté continue à être patient et compassion et à grâce. Spécialement, j'ai été inspiré par votre attachement quand vous dites non seulement pour vous, pour votre propre droit, mais pour le droit d'autres communautés qui sont persécutées. C'est une leçon pour nous dans ce monde divisé. Je me dédie à travailler avec d'autres membres du Parlement en Angleterre, aux États-Unis, pour défendre les droits à la liberté religieuse pour les Ahmadis. C'est un droit que chaque personne doit avoir. Malgré que le fait que dans le passé, on n'a pas vraiment suivi cela. Mais par exemple, l'administration actuelle est un mauvais exemple de cela. Mais il faut soutenir les uns les autres dans ce moment pour la liberté dans notre monde. Mais en même temps, il faut combattre toutes sortes d'oppressions pour les gens qui meurent de faim en Gaza et contre l'injustice, contre les immigrants, même ici même dans mon pays, aux États-Unis. J'ai eu le grand honneur de visiter votre communauté à l'Obaton Nassib Boss à Saint Peters, en Californie.
et à Silton, Californie. Et la communauté représente la meilleure. Merci pour m'inviter à partager avec vous ces quelques mots dans ce Jalsa historique. Jalsa Mubarak. Merci beaucoup. Ce sont des paroles très mouvantes qui impressionnent. Nous avons une autre naissance de Dr. Jackson qui est le repère pour la liberté des religions dans le monde. Elle était aussi professeure à Oxford et sur le comité pour les droits. C'est une bonne amie de la communauté qui travaille très étroitement avec nous. Nous allons écouter maintenant son message. J'ai un honneur de vous envoyer mon message de paix à sa sainteté et à chaque membre de la communauté Ahmadiyya qui sont ensemble cet après-midi pour le Jalsa Salana. Je regrette d'accorder d'autres engagements. Je n'ai pas pu être avec vous, mais je suis en solidarité avec vous pour travailler pour la paix et la compréhension autour du monde. Je sais que le Jalsa nous rappelle que la communauté musulmane Ahmadiyya est attachée à la paix et le service de la communauté. Ces valeurs qui sont partagées nous inspirent dans le monde où il y a tant de conflits et de violences et de haine. Mais malgré cela, nous sommes inspirés par la résilience, la force que vous avez. Les violations des droits de l'homme dont souffrent beaucoup de membres de la communauté Ahmadiyya. Il y a tant d'exemples. Par exemple, pour M. Mohamed Chima, qui a été battu, tué à Karachi, le docteur Sheikh Mahmoud, un médecin, dans son hôpital à Sargodha. Donc, les violations des droits de l'homme, cela indique qu'il y a un problème de discrimination bien plus ancré dans la communauté. Et la destruction de la communauté des mosquées que vous avez, cela montre qui essaie de vous empêcher d'observer la fête Adil-Azha. Ce sont des exemples, tant d'autres exemples. Nous savons tous que la paix et la liberté, c'est un droit. Les violations comme cela, c'est un affront à chacun d'entre nous. En tant que le rapporteur spécial des Nations Unies pour la liberté de religion, je vais continuer à combattre contre ces problèmes. Je vais soulever ces incidents et je vais continuer à le faire. Que ce Jalsa Salana soit une source de solidarité et de force pour chacun d'entre vous et que nous puissions avoir un monde où il peut y avoir la liberté de croyance et les droits de l'homme pour chaque personne. Merci beaucoup. La prochaine orateur, c'est un très bon ami, Amberson, membre du Parlement de Putney, là où se trouve la mosquée Fazal. Présentement, il est dans le monde comme ministre pour l'Irlande du Nord. Il y a aussi occupé c'est un très bon ami, Amberson, membre du Parlement de Putney. Présentement, il est dans le monde comme ministre pour l'Irlande du Nord. Il y a aussi Irlande du Nord, occupé beaucoup d'autres positions encore. C'est un membre d'un ami très clair. Il a été aussi le sous-président, vice-président. Il a aussi visité Rabwa et a rencontré les membres de la communauté Rabwa. Je l'invite à venir dire quelques paroles. Merci beaucoup. Assalamu alaikum.
Merci. Je suis heureuse d'être ici pour votre Jalsa Slana. Merci beaucoup pour m'avoir invité. Je suis le membre du Parlement pour Southfields. En fait, je suis le MP pour la mosquée Fassa. Je suis heureuse que c'est le cas. Je suis heureuse de travailler avec tant de mes membres de mon là où j'habite. Nous travaillons pour la paix dans la communauté. J'étais heureuse avec ici pour célébrer et de les rencontrer si souvent. J'ai visité Sambad, Rabwa et Lahore. Quand il y a eu une visite d'un groupe du Parlement. Nous avons vu pour nous-mêmes les difficultés qui vous confondent au Pakistan. Dans l'école, au travail, et là où vous êtes. Et j'ai vu pourquoi il faut avoir tant de sécurité à Rabwa. Nous savons que nous travaillons tous pour un monde pour que cela ne soit pas. Je suis aussi que ça, Humanity First a commencé qui allait à Sarajevo. À partir de Southfields de ma communauté, de petites choses, si on peut travailler ensemble, on peut voir ce qu'on peut atteindre, ce qu'on peut faire. Et c'est ce qui se passe ici, à la Jalsa Salana, avec tant de volontaires, 10 000 volontaires travaillant ensemble. Pour faire cet événement soit une réalité. À ce moment, avec des conflits globaux et tant de difficultés de la communauté, je suis si heureux que sa sainteté, le calife, nous guide pour avoir haine pour personne, amour pour tous et haine pour personne. Et j'ai vu comment, allons nous travailler ensemble pour célébrer la diversité. Voilà ce que nous sommes en train de bâtir ici. Et je sais que pour faire une communauté spéciale comme ça, pour 3 jours, cela veut dire qu'on peut aller dans la communauté après, par la suite, pour travailler ensemble, pour faire des affaires pour la croissance économique. Que cela fait pour avoir des services publics plus soutenus. Et je sais que beaucoup d'entre vous travaillent dans l'éducation et la santé. Et je suis au-delà pour ça. Et que vous travaillez dans les travaux communautaires. Pour voir nos communautés, les organisations, les œuvres charitables, pour travailler sur notre chemin, pour bâtir ensemble des communautés. Je souhaite qu'on continue à faire cela, à bâtir de cette façon que se faire. En tant que membre du Parlement, je vais toujours vous soutenir pour la paix, pour des communautés qui travaillent ensemble. Et je sais que vous, et chacun de nos membres de la communauté, quand on va quitter ici, encore. Merci pour tout ça. Et je m'attends à travailler encore beaucoup longtemps avec la communauté à Londres et à travers le monde pour faire notre meilleur endroit à vivre. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ahmad Islam pour l'invitation au gouvernement du Ghana et mon invitation personnelle comme ministre de l'Intérieur au Ghana. Je voudrais vous saluer. Especiellement ceux d'entre vous qui sont venus de très loin pour écouter à l'écoute de tout cela. Laissez-moi prendre cette opportunité encore une fois pour dire délégation du gouvernement Togola anye aga kuma ta sira fɛ ale
aw fo aka nin jalsa in na ala ka a barikaya kɛrɛnkɛrɛn bolo ma minnu n'olu bɔra yɔrɔ janw na ka na lamɛnni kɛ an bɛ ala deli ala ka olu dɛmɛ u ka baara la a nana ni ala ko min kɛnɛ kan wa Gana jamana kɔnɔ ahamadeyaw ye baara caman kɛ u ye lakɔlisow jɔ u ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ u ye ko caman wɛrɛ kɛ min ni a hɛrɛ sera Gana population ma wa ahamadeya ka dakurunya n'o ye kanu ka ɲɛsin bɛɛ ma juguman tɛ maa si niyɔrɔ ye ale ye o ye ahamadeyaw ka waleyaw fana na wa Gana gouvernement ni ahamadeya tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ baara kɛ adamadenya dɛmɛni siraw la wa jamana kelen tɛ dɛ ale ye ngela o waleya ninnu ka hali kɔntena wɛrɛw la ahamadeya baara kɛ nɔw la aw ka kelenya min ni a b'o la kalifa kelen sumana ale bɛ ala deli ala ka aw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ wa ala ka anuma segi ka taa a ka sigidaw la Gana gouvernement tɔgɔ la ale bi aw fo ka barikada k'a jira k'a fɔ u se ye min fana ye aw dɛmɛli la a ka baaraw la ka gwɛlɛyaw wuli ka bɔ a ka baara kɔnɔ anw bi an seko kɛ o la wa Gana gouvernement tɔgɔ la an bi dugawu kɛ aw ye hali bi ala ka jalsa salana ala ka kɛ fɛn barikama ye jalsa salana mubarak. Thank you very much. Merci beaucoup. Final speaker this Le afternoon, dernier orateur cet après-midi, Alex Baker, who's a newly elected Labour member of Parliament from membre du Bishop. Parlement du groupe parlementaire qui représente la communauté islam ahmadiyya au Parlement. Je viens devant vous aujourd'hui ako ni ye bonyaba ye ale le ka kɛ nin jalisa in kɛnɛ kɔnɔ à la religion. Moi, commencer pour dire combien je suis inspiré par la façon dont vous vivez votre foi. Parce que dans la société d'aujourd'hui, d'avoir la foi en tant qu'ami, mais aussi le monde entier qui se doute de vous et qui est en passant à nos enfants qui pourraient continuer à être attachés à la religion. Et parfois, nous pensons que c'est comme si nous sommes en train de nager contre les torrents. Et je sais que beaucoup d'entre vous avez dû vous souvenir de cela aussi. Mais de cette réunion d'aujourd'hui me rappelle que nous ne sommes pas seuls. Et si cela vraiment me touche, que à partir de l'estrade ici, on voit des dizaines de centaines de gens qui sont ensemble pour l'adoration, la paix et l'unité. Cela donne un message puissant pour le message de votre communauté et la profondeur de votre conviction et la dignité avec laquelle vous vivez vos valeurs. Ce type de leadership, on ne le voit pas souvent dans les journaux, mais cela fait une grosse différence. J'ai le vu la première fois en tant que membre du Parlement à Aldershot et à Farnborough. Pendant le Ramadan cette année, j'ai été présent à la première iftar organisée par la communauté Ahmadiyya à Farnborough, amenant les gens ensemble à travers toute la communauté. Et je voudrais féliciter Fijaton et à son mari, M. Salim Khan, qui a réalisé cet événement avec le soutien de l'imam. Et dans ce monde où il y a tant de difficultés sur les routes, j'étais heureux et fier de me joindre à la communauté Ahmadiyya et d'amener des gâteaux au poste de police local pour le soutien qu'ils avaient, qui continuent à garder la paix dans nos communautés.
et à combattre la haine et la discrimination. Cet attachement à la vérité paye. Maintenant, nos cœurs, tu parles pour les difficultés qu'il y a dans le monde. Laissez-moi terminer avec cette pensée. C'est un poète musulman, Rumi, qui a écrit il y a beaucoup d'années. Il a écrit une fois. Les leurs peuvent être différentes, mais la lumière est la même. Cela nous rappelle que ce peut que nous venions de diverses souches, mais ce qui nous pousse, c'est la même chose, l'amour, la justice et la recherche de la vérité. On continue dessus, que nous continuons à marcher dessus. Dans les paroles de son comme des gens qui ont et qui ne laissent pas la haine nous engloutir, et avec ça, l'amour pour tous et la haine pour personne. Mais aw fo wa miseki silama dɔ ka dakurunya ka min ni o fana bi kuma silamaw ka bɛn ani kɛlɛya ka ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw kan ka bɛn ani kɛlɛya dakurunyaw cɛri u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ko kumana fɛ bɛn se ka na fɔ tilennenya ka sabati n'o ye Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tilawat Firuz Alam Sahib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل يا بني إسرائيل إني رسول الله إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاء
بالبينات فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا ساحر الكذب وهو يدعى إلى الإسلام أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين अभी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. You've just heard some verses recited from Surah Saf, and the translation in English is as follows. And remember when Jesus, son of Mary, said, O child of Israel, surely I am Allah's messenger, accomplissant ce qui a été mentionné dans la Torah avant moi. Et annonce la bonne nouvelle d'un messager qui viendra après moi. Son nom sera Ahmad. Et lorsqu'il vint à eux avec des preuves évidentes, ils dirent, ceci est de la magie manifeste. Mais qui peut être plus injuste que celui qui invente un mensonge contre Allah alors qu'il est appelé à l'islam? Allah ne guide pas le peuple qui agit injustement. Ils désirent éteindre la lumière d'Allah par leur souffle de leur bouche. Mais Allah rendra parfaite sa lumière, même si les mécréants le haïssent. Rana Mahmood Hasan Sahib. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Pakiza Manzoom Kalam Sayyidna Poème du Messie promis, alayhi salatu wassalam. निशां को देख कर इनकार कब तक. Après avoir vu combien de temps encore renieras-tu des signes aussi puissants? अरे एक और झूठों पर कयामत आ
Sache que le jugement est prêt à s'abattre sur les menteurs. अरे एक और झूठों पर कयामत आने Sache que le jugement est prêt à s'abattre sur les menteurs. ये क्या आदत है क्यों सच्ची गवाही को छुप Quelle est cette habitude? Pourquoi caches-tu le témoignage de la vérité? तेरे एक रोज गुस्ताख शामत Ô impudent, un jour le désastre va fondre sur toi. तेरे एक रोज गुस्ताख शामत Ô impudent, un jour le désastre va fondre sur toi. तेरे मकरों से जाहिल मेरा नुकसान नहीं Ô ignorant, tes machinations ne me feront aucun mal. कि ये जान आग में पड़कर सलामत Si l'on me jette dans le feu, j'en sortirai indemne. कि ये जान आग में पड़कर सलामत आने Si l'on me jette dans le feu, j'en sortirai indemne. अगर तेरा भी कुछ दी है बदल दे जो मैं कहता Si ta religion a une valeur quelconque à tes yeux, alors renverse cette déclaration qui est mienne. इज्जत मुझको और तुझ पर मलामत L'honneur me reviendra, à toi rien que les blâmes. है कि इज्जत मुझको और तुझ पर L'honneur me reviendra. Valeur quelconque à tes yeux. Alors renverse cette déclaration qui est mienne. ni dama la k'a fɔ i ka diinɛ o diinɛ dafalen min ka ɲi ne ta ye na ni dalu ye o la और तुझ पर मलामत L'honneur me reviendra. À toi rien que les blâmes. bonya ani sankɔrɔta o ye ne ta ye nge tɛna foyi sɔrɔ fɔ maloya मुझको और तुझ पर मलामत L'honneur me reviendra.
bonya rien que les ani blâmes. karama o naka ne tay nga fuit naka etay fok mashuli बहुत बढ़ बढ़ के बातें की है तूने और छुपाया. Avec insolence, tu as fait des revendications fracassantes tout en dissimulant la vérité. ni hagli wili e girna ka kuma kibi cien nangari na maken ni dalui रख एक दिन दामत आने वाला. Mais sache ceci, un jour tu seras la proie des remords. ngadala dondola inake nimisaka duvendre याद रख एक दिन दामत आने Mais sache ceci, un jour tu seras la proie des remords. wa misaka ka adonga fo खुदा dondola inake nimisaka duvenyi करेगा तुमको मैं Dieu t'humiliera, l'honneur me reviendra. kadaka alana e waiba wa kuna wolo onaka ne tay सुनो ए मुनकिरो अब ये करामत. Écoute, ô toi qui me renies avec insistance, ce ne jugo miracle lamel va kedre bientôt apparaître. emi ni bagane lagushi ni magal langolo ye dala ka fo chena bangi dondola मुनकिरो अब ये करामत आने वाला. Écoute, ô toi qui me renies avec insistance, ce miracle va bientôt apparaître. ne jugo emi mega kuma langolo taka ne segere ka bana dala ka fo ala ka chen onaka kabako baye kajira dona tawla Dieu manifestera un signe majestueux qui inspirera la crainte respectueuse. ala bena jirali ke dalu jonjona mimi ne ka chen tiya jira से इस्तिकामत आने वाला. Et ce signe renforcera les cœurs des croyants. wa o kabako ina limana boka limana kwa katafe इस निशान से इस्तिकामत Et ce signe renforcera les cœurs des croyants. o tamashin kabako mai na limana boka limana jidi katafe dusukuna पाक बंदे दूसरों पर होते हैं गालिब. Les gens purs de Dieu triompheront toujours des autres. मेरे ala mau olu bi sanga sɔrɔ kuma bɛɛ maa tɔw sanfɛ n'o ye o juguw ye खुदा से ये अलामत Pour justifier ma cause, ce signe de Dieu se manifestera bientôt. ka ne ka tiɲɛtigiya jira diɲɛmaa na sɔɔni nin taamasiyɛn ninnu na jira diɲɛmaa na खुदा से ये अलामत आने वाली.
pour justifier ma cause, ce signe de Dieu se manifestera bientôt. Kanaka wele da kan ka centiya ka jira jemana ni kabako na jira jemana kanaka centiya jira ka tafe. Après avoir vu combien de temps encore renieras-tu des signes aussi puissants? Chien joli alibi ibe fa ka ban ne ka centiya tama chien wala ka tafe. Assalamu alaikum warahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Aujourd'hui, pour ce discours, je vais évoquer les faveurs divines, des faveurs divines qui ont plu sur la Jamaat Ahmadiyya au cours de l'année précédente. Je présente brièvement donc une partie de ces faveurs divines. Dans cette brève, dans ce bref rapport, eh bien de ce bref rapport, je vais présenter un résumé de ce bref rapport. Cela va prendre du temps quand même à tout présenter, mais en tout cas, brièvement, je souhaite dire que par la grâce d'Allah, cette année-ci, dans toute la Jamaat du monde entier, dans le monde entier, il y a eu aujourd'hui, pour ce discours, je vais évoquer les faveurs divines. Rapportu de bena dan kulo ka bara mu ngara ɲinan sa kɔnɔ bakurunbaw la a bena waati dɔɔni da ka se ka rapport yi n'o ye baara kɛlenw kunnafoni dili ye ɲinan sa kɔnɔ ɲinan sa la jamatu diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ (356) nouvelle Jamaat o de installé là 356 n'o ye jamatu 300 ani 50 kɔ région dɔw fana sigila Congo Kinshasa région dɔw b'o la Benin fana b'o la Congo Brazzaville fana b'a la Gambie Libéria fana b'o la Nigeria fana b'o la jamatu sigila région kura minnu na Ghana b'a la Guinée Bissau b'a la Sénégal b'a la Kenya b'a la ani jamana caman wɛrɛ min tɛ kofɔli ninnu ye jamatu sigila jamana minnu kɔnɔ jamatu kuraw la Ala barika la ɲinan zaa kɔnɔ Ala barika la misiri hakɛ minnu jɔra a bɛɛ bɛ taa bɛn 174 n'o ye 170
ani naani ye o misiri de jɔ la misiri dɔw fana ye k'u tɔ dafa ye min ni fɔli tɛ kelen ye Nouvelle-Zélande b'o la Uganda b'o la Tanzanie b'o la Nigeria b'o la Guinée-Bissau b'o la Libéria b'o la Côte d'Ivoire b'o la Togo b'o la la République centrafricaine o fana b'o la Burkina Faso Mali Sao Tomé Sierra Leone Tchad Guinée-Conakry Zambie wa nin jamana kɔfɛli ninnu na misiri kura dɔw jɔra nin jamana kɔfɛli bɛɛ lajɛlen la ɲinan saa kɔnɔ hali bi 86 mission o de jɔra n'o ye mission Ahamada ka jabala 80 ani kɔ o de jɔra diɲɛ ɲɛfɛ Ghana b'o la Kenya b'o la ani jamana wɛrɛw États-Unis b'a la mission kura minnu jɔ la États-Unis b'a la Canada bɛ a la a bɛ jamana 20 ani kɔ bɔ minnu ni missionnaire mission sow n'o ye jabalaw ye n'o ye markazi o jɔla yɔrɔ minnu na wa a misiri ninnu jɔli senfɛ an bɛ min wele ko wakara mali n'o ye ka taa baara kɛ ala yɛrɛ kama a misirijɔ fɛn o fɛn na wakara maliw kɛra a la wa maa caman ye misirijɔlaw dɛmɛ ni ji ye ani farisogola baara wɛrɛw ye wa wakara mali minnu kɛra a bɛ se wakara mali sigimayɔrɔ 600 ani kɔ ma n'o ye farisogola baara minnu kɛla ala kama wakara mali sigimayɔrɔ 600 ani kɔ 8 millions de dollars o valeur de économiser la k'a sababu kɛ wakara mali ye kuranɛ publié la kan minnu na kura ye ani ka kɔrɔlen minnu banna ka kuraw fana kɛ ani imam mahdi ka livre fana nuzul masihi b'o la iftita kitabu fana b'o la imam mahdi ka livre sɛbɛnlen don olu fana bama yɛlɛmana ka na kan wɛrɛw la ayna kamalatul islam o fana o yɛlɛmana ka taa diɲɛ kanba wɛrɛw la wa imam mahdi alayhi salam ka kitabu wɛrɛw fana bɛ yen minnu ni o tɛ fɔli ye o dɔw bɔra urudukan na ka na angilɛkan na ɲɛna wa silamɛya yɛrɛ tariku o kɔnɔna na kitabu dɔw fana kɛrɛnkɛrɛnla ka bɔ o kun kan wa sɛbɛli dɔw fana bɔra urudukan na k'olu cɛri imam mahdi denkɛ n'o bashirudin mahamudu ahmad ale ka kitabu min bɔ silamɛya yɛrɛ ka tiɲɛtila o lahalaya kan o fana livre o bilala kɛnɛ kɔnɔ urudukan na ɲina wa kitabu wɛrɛw fana bɛ yen minnu ni o publié la ka caya kosɛbɛ min tɛ fɔli ninnu yɛrɛ ye ala barikala kuranɛ bayɛlɛmana ka taa kan wɛrɛw la min ni a bɛ se kan 70 ani kɔ ma kuranɛ tafsiri volume 5 min bɛ yen ale fana o bama yɛlɛmana ka taa kan wɛrɛw la yasa mɔgɔw ka se ka kunnafoni sɔrɔ o la kuranɛ tafsiru la ale bi kitabu wɛrɛw fana bɛ yen minnu n taradula ka taa kan wɛrɛ la min tɛ angilɛkan ni urudukan ye
ako kitabu nu kitabu caman be yi minnu ni olu bama yɛlɛmana ka bɔ urudukan na ka taa kan wɛrɛw la ani dɔw fana bama yɛlɛmana ka na anglɛw la o dɔw fana dora nɛgɛ la ɲinan zaa la o dɔw fana taradula ka taa arabukan na ka bɔ urudukan na ka taa arabukan na dɔw bɔla urudukan na ka taa persikan na ani albanese kan na kitabu caman bama yɛlɛmana ɲinan zaa la diɲɛ kanw ni ɲɔgɔn cɛ ko burushiri minnu ni olu bɛ mɔgɔw kunnafoni teliya la o hakɛ min kɛra jamana minnu ye olu publier ka bɛ se jamana 60 ani kɔ ma wa olu burushiri ninnu n'o ye gafe fitininw ye u yɛlɛmana diɲɛ kan caman na chinois kan b'o la indonésien kan b'o la malaise kan dɔ b'o la danoise b'o la japonais b'o la brochure ninnu yɛlɛmana ka taa nin kan in bɛɛ lajɛlen la espagnol fana na penjabi fana na swahili la wa kitabu min ni o ye brochure a bayɛlɛma ka taa kan caman na ko korona bayɛlɛmali kan minnu bɛ yen kan dɔw ka édition fɔlɔ banna u ka édition filanan olu fana kɛra ɲinan saa la wa u ye yɛlɛma dɔw don sula ninnu ka introduction la n'o ye kunnafoni min bɛ di sula yɛrɛ ka fɔlɔ yanni duga kɛ sula yɛrɛ kɔnɔ kuranɛ ninnu ka traduction la u ye o baara fana kɛ ɲɛna minnu kun ma kɛ ka kɔrɔ ko u ye kuranɛ bama yɛlɛma ka taa indien ka kan min na k'a bɛ se kan 14 ma ko imam mahdi alayhi salam ka livre caman bama yɛlɛmana ka na swahili kan na indonesi kan na ani alima kan na ani farsi kan fana na minnu kuma deli ka kɛ ka kɔrɔ bosni kan fana na ani lalan kantar ani kan wɛrɛw la min ti fɔlen ninnu yɛrɛ ye ko min ye imam mahdi ka livrew ye n'a bɔra indu ni jamana damadɔ la i b'a sɔrɔ o traduction ninnu ma traduit kan caman na ka nin jamana kofɔli ninnu ta bɔ o kalifaw fana ka kitabu sɛbɛnlenw olu dɔw fana bama yɛlɛmana ka na kan wɛrɛw la ale ka u publier k'u cɛri o dɔw taara l'anglais kan na yasa mɔgɔw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ minhaji tɔlibini b'o la indonesi kan na ale bama yɛlɛmana ka taa o la introduction min ni o bɛ ka kɔn tafsiru ɲɛ o fana bama yɛlɛmana ka taa kan wɛrɛw la turkiɲɛw ka kan fana na kitabu dɔw ba yɛlɛmana ka taa turkiɲɛw ka kan na kitabu dɔ bɛ ko malaikatullah o fana bama yɛlɛmana ka taa kan wɛrɛw la
kitabu dɔ fana bɛ ko kutubatu mahamud o fana o bama yɛlɛmana ka taa kan wɛrɛw la kalifa nanna fana ka livre dɔ bɛ yen o fana bama yɛlɛmana ka taa indonésie kan na मरकजी लाइब्रेरीज का क़याम हुआ है वो अल्लाह ताला के फजल Par la grâce de Dieu, donc il y a d'autres ouvrages qui sont publiés. Il y a aussi donc différents stands de livres. On a participé dans différentes foires aux livres. Mille expositions, on a organisé 12 o bɛ wele ko le dépliant min na bi di mɔgɔw ma fu a ko o ɲɔgɔnna min ni o dira mɔgɔw ma fu ɲɛna k'a bi simayɔrɔ miliyɔn 1 bɔ. Selon le département, donc il y a la traduction du Bukhari et du Saint-Coran qui est traduit donc par le département de recherche et de traduction. Ko exposition min kɛra n'o ye taakala foire mun na k'a bɛ 1000 ani kɔ bɔ wa jamana minnu n'a kɛra o jamana kɔnɔ a bɛ jamana 90 bɔ min ni foire ninnu kɛra o jamanaw kɔnɔ ni an ka kitabuw taara a kɛnɛ kɔnɔ wa kitabu caman fana nina mɔɔw la o foire ninnu senfɛ min ni brochure tɛ kelen ye. Wa Kurana tradition ani Sahih Bukhari tradition Ahmadiyya fɛ o fana o édition fana kɛra ko wa ale bi traduction wɛrɛw bɛ sen na minnu ni olu baaraw ma ban fɔlɔ. Ko imprimerie n'o ye gafe bɔyɔrɔw ye o dɔw sigila Afiriki jamana dɔw la ani continent wɛrɛw fana na. A ko minnu bɛ ka baara kɛ arabukan bureau la olu ye kitabu minnu bama yɛlɛma ka na arabukan na ko bɛ se kitabu 150 ma. Imam Mahdi ka kitabu dɔ bɛ yen ko barakatu dua o fana o kan ka édition kura fana kɛ o la o baara bɛ sen na. Bangladesh olu fana ka département mɔgɔw bɛ ka bamayɛlɛmali kɛ livre la ka taa u ka kan na.
komi ye français bureau mɔgɔw ye minnu bɛ ka kitabu bayɛlɛma ka na nazarakan na a ko safinatu nuhu bɛ o la u ye baara kɛ o la ani tafsir kabiru volume 5 min fana bɛ yen u bɛ ka baara kɛ o fana la ka na nazarakan na a ko biro farisi n'o ye minnu bɛ ka baara kɛ farisikan na ka kitabu bamayɛlɛma ka na farisikan na olu fana bɛ ka kitabu dɔw bamayɛlɛma nin waati na ka na farisikan na dɔw kɔni kɛra ka ban nka caman wɛrɛ bɛ sen na minnu bɛ ka kɛ a ko Swiss desk n'o ye Gana kan dɔ ye olu fana bɛ ka kitabu bayɛlɛma ka na Ganaw ka kan na n'o ye Twi kan ye wa Swahili kan n'o fana ye Afrique kan lakodɔnlen dɔ ye kitabu fana bɛ ka bamayɛlɛma ka na Swahili kan na a ko Espagnoli kan fana o bureau mɔgɔw fana bɛ ka baara kɛ o bɛ ka kitabu bamayɛlɛma ka na Espagnol kan na ko application dɔw fana bɛ ka sigi sen kan yaasa ka se ka kitabu fana bamayɛlɛma ka na o kori kɔnɔ wa application dɔ fana bɛ ka labɛn min bɛ se ka kibla fana nɔgɔya mɔgɔw ma n'o ye kibla ɲinini sira ye a busɔlama rohani khazani n'o fana ye imam mahadi ka sɛbɛnniw dɔw ye ko o kitabu fana bɛ ka labaara nin waati na ka se k'u bamayɛlɛma ka na kan wɛrɛw la département wakfunaw central olu fana ye baara kɛ 85,000 wakfunaw ko de bɛ yen sisan n'o ye den minnu dira ala kama diinɛ baara kama olu de ye wakfunaw ye ko a cɛw b'u la wa musow fana b'u la wa maa wɛrɛw fana kɛ n'o ka demandi don yaasa u denw ka kɛ a ye minnu ka jaabiw ma segi u ma fɔlɔ wa wafunaw den ninnu dɔw bɛ université la dɔw tilala kalan na dɔw bɛ kalan daminɛw la hali bi jamana minnu ye brochure kuraw dilan u yɛrɛ ye o bɛ se jamana 190 ma minnu ye brochure kuraw dilan u yɛrɛ ye ɲinan zan kɔnɔ nka jamana min ta ka ca bɛɛ ta ye o de ye Londres Angleterre jamana yɛrɛ de ye Portugal b'o la Suède b'o la Autriche b'o la ninnu bɛɛ ye brochure don nɛgɛ la ɲinan zan la k'u cɛri ko an ka
baara kɔlɔsiliw n'o ye tariku sɛbɛnni sira ye foto siraw fɛ ani video siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛn bolo ma minnu ni olu ye foto kɔlɔsili baaraw kɛbaa ye nin waati laban ninnu na ko olu fana ye wulikajɔba kɛ u ka archifu marali la wa ni kutubaw kɛra a bi cɛri bɔlɔlɔsira minnu fana fɛ o bɔlɔlɔsira caman bɛ yen minnu ni olu ye kitabu ninnu fana publier o siraw fɛ journal Al-Fazal o fana na sira dɔ bɛ yen o bi publier o kunnafoni bi di denmisɛnnakaw de ma olu fana ye baaraba kɛ ɲinan zaa la site web Twitter sira minnu n'o bɛ yen ni kunnafoni bi di olu ma olu fana ye baaraba kɛ ɲinan zaa la ka d'a kan maa caman bɛ yen olu fana bɛ Ahmadiyya kunnafoni sɔrɔ site web siraw fɛ bɔlɔlɔ siraw la o kama olu département mɔgɔw fana ye baaraba kɛ ɲinan saa la la revue des religions n'o ye majala ye min bɛ bɔ kalo kalo olu fana ye baaraba kɛ ɲinan saa la a bi san caman bɔ ni revue de religion ni o baara o bɛ senna sisan olu ye baaraba kɛ san tɛmɛn'o la wa ɲinan zaa fana na o ye baaraba kɛ ka d'a kan maa minnu bɛ u ka kunnafoni sɔrɔ o sira fɛ o bɛ maa miliyɔnw bɔ maa caman yɛrɛ kɛra Ahmadiyya ye k'a sababu kɛ la revue de religion o sababuya ye ka d'a kan u ye article caman kalan o gafe ninnu de kɔnɔ ka se ka Ahmadiyya kunnafoni sɔrɔ tiɲɛna u bɛ ka baaraba kɛ kabini lawale la fɔ bi wa ɲinan zaa la u ka baara a fanga bonyana kosɛbɛ o ye journal hakɛ min bɔ ɲinan zaa la a ka ca ni 100 ni kɔ ye u ye article minnu sɛbɛn ɲinan zaa kɔnɔna na wa u bɛ ka bamayɛlɛma ka taa diɲɛ kan caman wɛrɛ la nin waati ninnu na bɔlɔlɔsiraw fana fɛ wa media nasira caman bɛ yen n'o ye bɔlɔlɔsiraw ye la revue de religion olu bi baara kɛ ni o bɔlɔlɔsira ninnu ye wa n'o bɔra MTA international mɔgɔw fana olu bi fo u ka baara la kosɛbɛ ka d'a kan olu ka département bɛ se département 16 ma wa u bɛɛ bɛ ka baara kɛ u ka koli kɔnɔ MTA sira fɛ wa maa min bɛ a baara kɔnɔ a bɛ se maa 200 ani kɔ ma wa a volontaires de ka ca minnu ni sara jɔn da u ye nka u bɛ a kɛ Ala yɛrɛ kama Ala yɛrɛ ɲɛda sanuma ɲini kama o kumana fɛ chaîne yɛrɛ min lazelen don MTA yɛrɛ tɔgɔ la o ye chaîne sekinde ye min ni bɔlɔlɔ siraw tɛ kelen ye application siraw fana bɛ yen n'o ye MTA application ye chaîne fana bɛ sɔrɔ o bɔlɔlɔ siraw fana fɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ i ma kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i ye o application in sɔrɔ i bɛ Ahmadiyya teleso MTA i b'o lamɛn wa Gambi jamana kan chaîne dɔ sigila Gambi jamana kan min ni o ye u ka chaîne locale yɛrɛ ye Gambi MTA tɔgɔ la wa MTA sira fɛ kutubaw ni wajulukaw mi bamayɛlɛma ka taa kan wɛrɛw la a bɛ se kan 20 ani kɔ ma ni kutuba bɛ ka kɛ MTA sira fɛ kutuba ani wajulukaw mi bamayɛlɛma ka taa o kanw na ka sababu kɛ MTA mɔgɔw ka wulikajɔ ye wa studio min bɛ Ghana olu bɛ ka baara kɛ kosɛbɛ ni nkoli kɔnɔna na Swahili kan ani français olu fana ye fɛn caman publier u ka département na yasa maa minnu b'o kan ninnu mɛn u ka se ka kunnafoni sɔrɔ n'o bɔra ye
arajow fana bɛ Afriki jamanaw kɔnɔ minnu bɛ an ka kunnafoni di a bɛ se arajo 27 ma minnu bɛ ka kuma Mali kɔnɔ nin waati in na arajo 15 a b'o bɔ dɔw bɛ Tanzanie fana jamana kan wa ni arajo kɔfɛlen ninnu n'o ye Mali arajo ni Tanzanie arajo ninnu ye olu bɛ kunnafoni lase diɲɛ yɔrɔ u ka sigida mɔɔw ma min ni a bɛ se maa bayirikaw ma waati kelen kɔnɔ wa Voice of Islam o fana o chaîne fana bɛ o arajo sira ye min ni a bɛ kuma alimakan na wa a bɛ kunnafoni wɛrɛw di kan wɛrɛw la min tɛ o ye wa émission minnu bɛ kɛ nin arajo ninnu na a bɛ se saa kɔnɔ émission ba caman mɔ ɲinan zaa kɔnɔ arajo sɔrɔla yɔrɔ wɛrɛw la minnu ni o farala kɔrɔlenw kan ɲinan zaa kɔnɔ u ye émission minnu kɛ ɲinan zaa kɔnɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a émission damata a bɛ taa émission 6,000 la arajo minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔ Europe jamanaw ka na se Afrique jamanaw ma wa MTA fana bolo faraw la olu fana bɛ émission minnu kɛ o dɔw bɛ bamayɛlɛma ka na audio la ko o fana fɔ arajo siraw fɛ wa arajo fana bɛ livre fana kalan k'o kɛ a dama émission fana ye arajo chaîne sira fɛ a ko ingénieur architecte baarakɛlaw village moderne baarakɛlaw olu fana ye baaraba kɛ kosɛbɛ minnu ye ingénieur ye Ahmadiyya kɔnɔ olu ka département olu ye jɔlikɛlaw de ye minnu bɛ misiriw jɔ ka kalansow jɔ ani département Nusra Jahan olu fana bɛ baara la kosɛbɛ olu bɛ ka baara kɛ Afrique jamana min na a bɛ se 13 ma wa médecin baw minnu b'o kɔnɔ o jamana kɔnɔ o ka ca kosɛbɛ wa maa hakɛ minnu ye kɛnɛya sɔrɔ Nusra Jahan sira fɛ o dɔgɔtɔrɔsow la o ka ca kosɛbɛ wa jamana 13 bɛ yen minnu ni ekɔlisow jɔra o jamana kɔnɔ Nusra Jahan fana fɛ ekɔli secondaire b'a la minnu ni o bɛɛ ye Nusra Jahan ka ekɔliso jɔliw ye olu fana ka département olu bɛ baara la kosɛbɛ Nusra Jahan comité o fondela Angleterre yan nɔ de wa a cɛrila ka don jamana wɛrɛw la diɲɛ ɲɛfɛ nin waati in na équipement baw b'u bolo wa u ye baarabaw kɛ kɛnɛya bonda la ani kalan bonda la wa min ye furakɛli siraw ye n'o ye kan médicaux ye n'o kɔrɔ ye waati ni waati ka taa mɔɔw furakɛ fu sigida dɔw la olu ɲinan zaa fana la olu ye baara kɛ kosɛbɛ olu ye fura di maa min ma ɲinan zaa kɔnɔ a bɛ maa 2,000 bɔ minnu ni olu ye fura sɔrɔ fu Burkina b'o la Sierra Leone b'o la Togo b'o la Inde b'o la Nepal b'o la wa ka médical kɛra ni jamana kɔfɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen la ɲinan zaa kɔnɔ wa a bɛ maa ba 4 bɔ minnu ni olu fana ɲɛ yɛlɛla ɲinan zaa la MNTFS mɔgɔw ka baara bonda la olu ka département la ɲinan zaa la maa hakɛ min ni olu ye kɛnɛya sɔrɔ ka sababu kɛ an ka dɔgɔtɔrɔ MNTFS mɔgɔw ka baara kɛli ye ɲinan zaa kɔnɔ a bɛ taa maa 6,000 ani kɔ la minnu ni olu ye dɛmɛw sɔrɔ kɛnɛya bonda la wa tiɲɛniba kɛra jamana minnu na n'o bɛ i n'a fɔ gɛlɛyabaw kɛra jamana minnu na dɛmɛ tala ka olu maa minnu sɛgɛrɛ o fana ye maa caman ye kɛrɛnkɛrɛn bolo ma Palestine jamana ka
olu ye dɛmɛbaw sɔrɔ ka bɔ manifeste ka sira fɛ ka se ka dɛmɛ sɔrɔ gɛlɛya min bɛ Palestine nin waati in na. U ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ manifeste ka sira fɛ olu ka département taara dɛmɛ d'u ma. Idul Adha fana na n'o ye seliba tɛmɛlen ye dɛmɛ dɔw kɛra ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma yasa olu fana ka se ka u ka musakaw sɔrɔ seli kɔnɔna na. O baaraw fana ye sira sɔrɔ ɲinan zaa kɔnɔ kosɛbɛ. Wa a bɛ miliyɔn 1 ani kɔjanbɔ dollar la min taara o dɛmɛ sira ninnu fɛ. Wa o manifeste ka baaraw la o bi dɛmɛ kɛ ka hali kasodenw fana sɛgɛrɛ. A ko kasoden dɔw ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ o yɔrɔ wa a kɛra sababu ye kasoden dɔw olu yɛrɛ tubila ka don silamɛya diinɛ la. A bi maa 600 bɔ minnu ye dɛmɛ sɔrɔ ɲinan zaa la ka bɔ kasodenw na. Wa o kasoden ninnu na dɔw kɛra silamɛw ye o wale ninnu senfɛ. Ɲinan zaa kɔnɔ o ye 249,000 baya ko de kɛra ɲinan. Ko nga ɲinan zaa la ka sababu kɛ gɛlɛya minnu bɛ Afiriki jamana kan kɛlɛw la ani lahala wɛrɛw la ko o kɛra sababu ye ka caman bɔ Afiriki jamanaw ka bayaw sɔrɔli la ɲinan zaa la. Il a le Congo, Brazzaville en tête de liste, ensuite le Nigeria, la Guinée-Bissau. Ako jamana minnu na ni maa caman tubira Nigeria b'o la Guinée b'o la minnu tubila ka don diinɛ kɔnɔ a ye jamana minnu fɔ an ma a bɛɛ tɔgɔ sɔrɔ. Asie jamana ka Inde de bɛ tête la minnu maa caman donna diinɛ na jamana minnu na. Pays arabuw la Syrie bɛ a la, Malaisie b'a la, Jordan b'a la, Sri Lanka Asie jamanaw don maa minnu ni jamana minnu kɔnɔ ni maa caman dɔ la diinɛ la ɲinan zaa la. Kazakhstan, Kyrgyzstan, Cambodge o jamana ninnu na maa caman fana donna Ahmadiyya la. Europe jamana fana na Belgique, France, Malais, Royaume-Uni olu fana maa caman donna Ahmadiyya la o jamana ninnu na. A ko sisan n bɛna langali dɔw kɛ maa dɔw ka lahalaya dɔw la. A ko n bɛna se k'a bɛɛ lajɛlen kɔni da aw tulo kan dɛ. An bɛna se ka minnu tɔmɔ o la an bɛ se ka kuma o dɔw kan. Maa minnu ni olu donna Ahmadiyya la ka sababu kɛ u ye tiɲɛ minnu ye a kɔnɔna na. Wa dɔw ka sababu yɛrɛ ye ka d'a kan olu y'a ye
u bɛ ka gwɛlɛya ta ka ahamadiya sɛgɛrɛ a ko Senegal missionnaire dɔ ko wo k'ale kun taara village dɔ la dugu dɔ la wajuli sira fɛ alimami ye mɔgɔw wele k'a fɔ ko u kana wajuli lamɛn ko mɔgɔ kana wajuli kɛyɔrɔ la kana lamɛnli kɛ ka daga Amadu nalen don min welelen don sa n'o ye missionnaire ye o ye walawalali kɛ Mahadi ka nali kunnafoniw la a ko o dugu in sigila a bɛ san 80 bɔ dugu in bɛ yen nka u ma deli ka juma jigi u ka dugu la ka ye nka tuma min na ni u taara wajuli kɛ Ahamadiya kunnafoni cogo in na ko o kɛra min kɛ u y'a ɲini u fɛ u ka se ka juma sinsin dugu in na dɔw ko u ti sɔn k'a fɔ juma ka seliya ko alimami yɛrɛ ko ale bɛ san 70 bɔ ka taa 80 na ko ale yɛrɛ ma deli ka juma jigi ni maa ye ka ye a ko ka d'a kan maa caman ko juma man ka jigi dugudennin na a ko nin hakililankolon bɛ jamana caman kɔnɔ mɔgɔ dɔw la k'a fɔ ko juma man ka jigi dugudennin na ko nka k'a sababu kɛ ni lasigiden ka wulikajɔ ye u y'a ɲini k'a fɔ juma ka seli ni dugu in na wa o kɛra sababu ye maa dɔw yɛrɛ sɔmina k'a fɔ hali n'a danna nin ma nin ye Ahamadiya ka tiɲɛtigiya dɔ ye o kɛla min kɛ maa 200 ani kɔ olu dora Ahamadiya la ni dugu fɔfɔlen in na ko jamana caman bɛ yen olu ka lasigidenw tɛ ka se ka wulikajɔ kɛ u ka sigida lahala kalama a ko Guinée Conakry Ahamadiya lasigiden taara dugu dɔ la wajuli la mɔgɔw wulila kɔntora k'a fɔ a kana ninnu lamɛn ko pakistanɛw don wa ko silamɛw tɛ u ye mɔgɔw su ka kɛ lasigiden ka o yɔrɔ la ye ko nka maa kelen sɔrɔla jama cɛla ye o ye kanto an tɛ nin ko in filɛ hakili ɲɛmɔ an kana girin ka ban o la dɛ a ko nka ale bɛ min kalama nin maa ninnu ka ko la ale y'u komɛ ka kɔrɔ ko silamɛw don dɛ k'o kɛra min kɛ sa mɔgɔ sɔrɔla ye minnu y'u hakili fara ɲɔgɔn kan ka se ka lasigiden ko bisimila ko a kɛra sababu ye maa dɔw dora Ahamadiya la ka sababu kɛ o ka wulikajɔ ye ko maa dɔw fana bi don Ahamadiya la ka sababu kɛ suko nasiraw ye Ala bi u laja ka kunnafoni dɔw di u ma n bɛna o damadɔ langale aw ye nin ye maa dɔ ye ka bɔ Kongo Kinshasa Ahamadiya lasigiden don a ko muso dɔ ko ka bɔ dugu dɔ la a tɔgɔ ko Madame Zeynep a ko a bɛ siɲɛ 2 bɔ ale y'a ye ale bɛ badawolonin dɔ fɛ bato dɔ bɛ ka tɛmɛ n'o ye kunu ye maa dɔ bɛ o kunu in kɔnɔ a man kɔrɔ kosɛbɛ nka ale ɲɛ b'o la kunu kɔnɔ ale y'a ye an ye denmisɛn fitinin ye nka a bɛ bato kɔnɔ ka taa a ko a ma mɛn ale den dɔ tora k'a fɔ ale ɲɛna ko f'u ka taa misiri la ale taara misiri la ale ye ja dɔ ye misiri kɔnɔ ye o bɛ ka tele min filɛ a ko k'ale maa min ye bato kɔnɔ ko k'o bɛ ka bɔ nin cɛ in fɛ k'a kɛra min kɛ ko o kɛra sababu ye ka don Ahamadiya la a ko nin ye dɔ ye ka bɔ Belgique ale fana nana Ahamadiya jamalajɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye jalisa ye a ko ale nana jalisa kɛnɛ kan min kɛ a ye jamakulu min ye ale y'a ye ale ye nin jamakulu in ye a ka suko dɔ la ka mɛn ka kɔn bi ɲɛ o kɛra min kɛ a sɔmina k'a fɔ nin ye Ala ka bilasirali ye ka jira ale la o kɛra min kɛ a ye a ka suko in langale o kɔfɛ ka tila ka don Ahamadiya la k'a fɔ Ala yɛrɛ de ne sama ka na nin jamakulu in na o ka sɔrɔ k'a lafaamuya k'a fɔ tiɲɛ don i ye wale min kɛ wale ɲɛna nka a bɛ ɲini fɛ i ka kitabu kalan ale bi ka dɔ fara i ka faamuya kan
kadaka ni jamakulu in a sinsinnen do dɔnni ka wa imam mahadi ka jamakulu do alakira ye imam mahadi min kofɔ ka bila madame romana ka bɔ royaume-uni n'o ye angleterre yɛrɛ ye a ko ale ye ahmadiyya sɔrɔ sira min fɛ o ye kabi sanjan san 17 ka kɔn ale tun bɛ taabolo min na ni o kun ka d'ale ye kosɛbɛ o kun ye wahabiyaya ye a kun ka 2019 ale nana université la min kɛ ale ye misiri cɛnuman dɔ ye u ka sira fɛ o misiri tɔgɔ ko masjid nasir ja o kun ye ahmadiyyaw ka misiri de ye ale ko mɔgɔw ma ni misiri tiɲɛna ni misiri jɛ ka ɲi dɔw ko ahmadiyyaw ka misiri don ko kana gwɛrɛ ninnu na dɛ ko ninnu kafiriw de ye ko kɛra min kɛ tuma min na ni mɔgɔw ko ale ma k'ale kana gwɛrɛ misiri na malikira cɛ ka ye ko kafiriw ka misiri don ko yɛrɛ dɔ fara ale ka cɛsiri kan ko fɔ ale ka taa nin ko in sɛgɛsɛgɛ ale taara o sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn sa ale nana bɔ tiɲɛ min kan o de ye ahmadiyya ka tiɲɛ ye a ko kala min kɛ ale commencera ka ɲininkaliw kɛ fɔ ka ahmadiyya ka tiɲɛ k'o ye o kɛra min kɛ ale donna ahmadiyya la ko ka da kan o kɔfɛ ale ye ala deli ala ka se ka tiɲɛ jira ale la nin ko in na yanni ale ka baya siɲɛ a ko ale nana sugo ka a yɛrɛ ye ahmadiyya kɔnɔ nka cogo di ale y'a ye ale bɛ kunu dɔ kɔnɔ kunu bɛ ne ka yɛlɛma n'ale ye dɔ nana ka na ale ta tɛgɛ ma k'a fɔ ala ti a ka jɔn labila a ko o kɛra min kɛ a nana kalifa foto ye a taara ka fɔ a ko min ye ne sauver min ye ne kisi ka bɔ noyeli ma n'o ye ka to ji la k'o ye nin cɛ in de ye o kɛra min kɛ sa o ye dɔ fara a ka danaya kan ka se ka baya siɲɛ ka don ahmadiyya la ko kɛra sababu ye k'ale dusukun salo kosɛbɛ ale gɛrɛla lasilikɛlaw la yasa ka se ka kunnafoni jɔn sɔrɔ ale bi a ko kun kan nin ye kunnafoni ka bɔ mali la sikaso Mohamed Lamine Bello ale fana ale donna ahmadiyya la ko k'ale tun bɛ arajo lamɛn n'o ye sikaso arajo ye ale tun bɛ imam mahadi ka nali kunnafoniw lamɛn kosɛbɛ nka ale tun ma baya kɛ ale tun bɛ arajo lamɛn don dɔ la ale nana sugo k'a ye ale bɛ jamana jɛrɛ dɔ kɛnɛ ka mɔgɔw bɛ k'a fɔ o kɛnɛ kɔnɔ k'a y'a jɔ ko mɔgɔ min bɛna seli ni an ye sɔɔni k'o ye mahadi yɛrɛ de ko mahadi nana o de bɛ ka fɔ ale ɲɛna sugo la ale y'a ye sugo la a nana ka na seli ni mɔgɔw ye ale fana selila kɔfɛ ale y'a dɔn k'a fɔ ale wulila ka bɔ sunɔgɔ la min kɛ a y'a dɔn k'a fɔ wa ni ahmadiyya ko ye tiɲɛ ye o kɛra min k'a kɛra ahmadiyya ye mali la sikaso a ko nin ye maa wɛrɛ abubakar tarawele a fana ye baya kɛ nin hukumu kelen kɔnɔ mali la sikaso mara la ko a tun bɛ arajo de lamɛn kosɛbɛ kɔɲɔ ko dɔ senfɛ de a ko ale ni ahmadiyyaw donna ɲɔgɔn na o ye baro kɛ o kɔɲɔ senfɛ ale ko missionnaire ma n'o ye lasigiden ye ko ka na olu ka du kɔnɔ ka na baro kɛ a ko wa an bɛna na du kɔnɔ ye an n'an ka lasigiden bɛna ɲɔgɔn fɛ abubakar y'a langale k'a fɔ maa dɔ bɛna na ne ka so o kumana fɛ a ye na an k'a lamɛn o kɔfɛ a y'a ye sugo dɔ la k'a fɔ ale ka so fala ni nɔrɔ ye a ma mɛn baara min n'o kun boloda la k'a fɔ o bɛna bɔ a ye tile damadɔ kɔfɛ u nana min kɛ sa ɲininkali damadɔ kɔfɛ ka ɲɛsin ahmadiyya karamɔgɔ la o ɲininkali ninnu jaabila dɔrɔn ka fara a ka sugo in kan a ye faamuya sɔrɔ a donna ahmadiyya la a ko tuma dɔ la minnu yɛrɛ ko ala ko tɛ tiɲɛ ye fiyewu olu dɔw bi laɲini kɛ ka se ka kunnafoni sɔrɔ ahmadiyya kun kan a ko nin ye jamana ye min n'a to a ye ko Sao Tomé ni Principe ko ili do kɔgɔji kɔnɔ ye olu fana o ka jamana ka nin ye ate dɔ ye minnu ko ala ko yɛrɛ fansi tɛ tiɲɛ ye a ye ahmadiyyaw wele ka na baro kɛ ni u ye o baro kɔnɔ na a ye ɲininkali kɛ ko diinɛ ko yɛrɛ lasulu ye mun ye diinɛ ko kun yɛrɛ mun ye o kɛra min kɛ ahmadiyya lasigiden o nana ka na walawalali kɛ u ye k'a jira k'a fɔ ala ko yɛrɛ lasulu ye fɛn min ye a y'o walawala ni cɛ in ye
ako tiɲɛna ale yɛrɛ kɔni bolo diinɛ ko in kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni ye mɔgɔw ka ko labɛnlen kɔ ko diinɛ ko kɔni mi mɔgɔ kɔni to retard de la n'o ye a tɛ kɛ in kan ye a ko o tuma n'a y'a sɔrɔ ala ko yɛrɛ ye tiɲɛ ye e ka ɲɛfɔ ne ɲɛna sa n ka se ka hakili dɔ yɔrɔ sɔrɔ kɔfɛ a ko kama ahamadu lasigiden min bɛ yen o ye walawalali kɛ a ye fo ka a lasɔn a ko tiɲɛna n kɔni ye min lamɛnda a diyara n ye kosɛbɛ nka n bɛna n wasa don lamɛnni la fɔlɔ a ko kɔsafɛ a yɛrɛ nana ka na don ahamadu la ka baya kɛ ka don a la a ko n'o bɔra ye missionnaire de Liberia o fana bɛ lamɛnni kɛ ka bɔ u ka jamana kan a ko ale n'u ka wajulikɛla taara dugu dɔ la région kɔnɔ o taara sɔrɔ dugu yɛrɛ maa bɛɛ ye silamɛw ye ka kɔrɔ nka a fɔra alimami ɲɛna k'a fɔ ko ahamadiya mɔgɔw bɛna wajuli kɛ dugu kɔnɔ u bɛna ahamadiya ko yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛn bolo ma k'a jira k'a fɔ imam mahadi nana wa ahamadiya bɛ hɛrɛ ko minnu kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma n'o ye kɛnɛya sira ni human defense ka dɛmɛ siraw ye olu fana langalela u ɲɛna muhamadu sibi o wulila k'a fɔ ko ka kɔn aw ka nali ɲɛ an ye kunnafoni caman mɛn aw kun nka minnu ni ja olu kun tɛ tiɲɛ ye a ko nka a yɛrɛ nalen filɛ kɛnɛ kɔnɔ sa ka na ɲɛfɔli kɛ anw ɲɛna tiɲɛna an ye faamuya caman sɔrɔ a ka ko in kun nka min tɛ mɔgɔw ye min fɔ an ɲɛna ye a ko nka bi tiɲɛ yɛrɛ la anw y'a faamu k'a fɔ ni silamɛya yɛrɛ ɲɛfɔ ko ɲuman diinɛ bɛ yen n'o kulu bɛ yen tiɲɛna o ye aw de ye o kalan min kɛ o cɛ in o dɔ la ahamadiya la a n'a ka dumɔgɔw dɔ la ahamadiya la ani dugu maa caman wɛrɛ o dafɛ dugu dɔw fana tun bɛ na seli o dugu in na ye o mɔgɔ dɔw fana dora ahamadiya la nin wale sen fɛ sallallahu alaihi wasallam zindaba Allahu akbar Kurdistan ne ye tubilen kura dɔ kan ye ale ko ale ma kɛ ahamadiya ka da ka maaya ale wajibi ka k'a ye dɛ ale ye recherche kɛ a yɛrɛ ye ka ɲɛɲini k'a yɛrɛ ye ne kun ye tiɲɛ ɲinini kanu kosɛbɛ n ye kitabu caman kalan tiɲɛ ɲinini kama min ɲininkaliw kɛ wa silamɛya yɛrɛ kun ka ne kun ye silamɛ taabolo caman ɲini ka lahala caman na diinɛ ko yɛrɛ la a si ka ɲininkaliw ma ne lafiya ka da kan ale kun to ka fɔ a yɛrɛ kɔnɔ est-ce que kiraw ye maa wɛrɛ ye ka tɛmɛ an yɛrɛ ɲɔgɔnna adamadenw ka ten wa cogo di olu bina ni ala ko kuma ye ma an fana ɲɛ b'a la diinɛ ko kɛ ma dama kɔlɔlɔ yɛrɛ ye adamadenya yɛrɛ de ma gɛlɛya minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ a caman lasulu diinɛ ko ye ale nana ye est-ce que maa yɛrɛ kan ka diinɛ ko yɛrɛ ta k'a don ba la wa a ko nka ale nana gɔrɛ ahamadiya mɔgɔw la o ye walawalaliw di ale ma ale ka ɲininkaliw la ɲininkali minnu n'ale kun y'o kɛ ka kɔrɔ ale nana kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ tiɲɛna ahamadu ka kunnafoni o sahalen don ka da kan a y'a faamu k'a fɔ imam mahadi alayhi salam mirza gulam ahmad ale nana ni kunnafoni min ye o kunnafoni bi karamɔgɔ caman ka kunnafoniw fɔɲɔgɔnya walawali caman sira fɛ o kɛra sababu ye o y'ale lami a ko dɔ ye jumɛn ye ale y'a mɛn olu da k'a fɔ imam mahadi alayhi salam ko min ko ne nabila isa ye k'o fatula fasayi o fatula fashi ko nka k'a fɔ ale bɛna na bile ka bɔ sankolo la ko isa ma taa sankolo la jango ka fɔ k'a bɛ bɔ sankolo la a ko ale ye o kunnafoniw sɔrɔ wa ka tila k'a dɔn k'a fɔ ahamadiyaw ti kuma langolow fɔ u ti maa lagosi wa o ka wulikajɔ n'u ka farifɔni a fanba bɛɛ ye ka se ka na ni bɛn ani kelenya ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka tabiyaw ale sɔmina o la k'a fɔ tiɲɛna ɲɛmaya fana bɛ ninnu bolo ale tɛ ɲɛma dɔ silamɛ tɔw la wa ale y'a ye ninnu ka waleyaw la u ka fɔtaw an'u ka kɛtaw o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye a ko nka yɔrɔ caman na i bɛ gɛrɛ u la i b'a sɔrɔ u ka fɔta an'u ka kɛta o fɔlen don ɲɔgɔn kɔ o kama a ko o la ale kɛlen kɔrɔ kɔ ahamadiya ye ale yɛrɛ nana sɔmi caman sɔrɔ k'a fɔ sisan de tiɲɛna ni tiɲɛ bɛ ko la diinɛ ko la o de ye nin a ko kama o kɛra sababu ye ka a jidi limaniya la ani faamuya la
ako ni ye karamɔgɔ dɔ ka bɔ Tanzanie ako olu kun bɛ ka u ka misiri dayɛlɛ dɔ boloda u bɛ ka tapiw da dɔ nana tɛmɛ olu la k'i kando ko m'a ɲininka dɛ ko aw ye jɔnw ye u ko ma an ye Ahamaduyaw de ye a ye ɲininkali wɛrɛw kɛ a ka kuma ma taa yɔrɔ jan yɛrɛ a ko ale bɛ min dɔn Ahamaduyaw la k'o ye bɛn ani kelenya lahalayaw de ye a ko tiɲɛna n ye kɔlɔsili kɛ a ka ko la kabi waati jan a ko kama n yɛrɛ bɛna misiri dayɛlɛ in na a nana min kɛ wa a yɛrɛ donna Ahamaduya la wa a y'a kɔlɔsi o misiri na ye mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na seli misiri na ye waati 5 bɛɛ lajɛlen la o ye dɔ fara a ka limaniya kan a n'a ka faamuya la wa ka sababu kɛ misiri dayɛlɛ ye a ye misiri dayɛlɛ kɛra sababu ye ka maa wɛrɛw don Ahamaduya la min tɛ ni maa kofɔlen ye a k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka don Ahamaduya la ka sababu kɛ arajo lamɛnli ye yɔrɔ caman na nin fana ye maa dɔ ye ka bɔ Mali la ale fana ye baya kɛ ka sababu kɛ arajo lamɛnli ye u y'a ɲininka ko don Ahamaduya la cogo di a ko ale bɛ san 35 bɔ ale y'a ye ni Ahamaduya missionnaires bi wajuli kɛ arajo la u bi dalu di kuranɛ ayaw ni hadisaw la a ko nka ne tun bɛ taabolo min na o kun ye tijaniya de ye a ko nka n ye kɔlɔsili kɛ Ahamaduyaw ka dalu dicogo la k'a fɔ tiɲɛna kuranɛ ayaw ni hadisaw olu de bɛ Ahamaduyaw bolo ka walawali kɛ dalu la dalu min ni a sinsinnen don ko ale ma girin ka don Ahamaduya la dɛ ale ye san 4 de kɛ a bɛ k'a ko ɲɛɲini ka se k'a tiɲɛ dɔn a ko san 4 kɔfɛ ale donna Ahamaduya la a ko nin ye kunnafoni wɛrɛ ka bɔ Cameroun a marabolo min dɔ Mariwa a ko ale tun bɛ école primaire dɔ la baara la ye ale tun ye l'école maître ye nka dɔ ko olu mɔ ko Mahadi na waati kɔnɔ k'a sera saw ko an kɔni kan ka an tulo majɔ sa de ko a fɔra ko Mahadi bina ko sɔɔni ko Mahadi bina ko ka da n'a bina a bɛ ni bamuru de ye ko dɔ ko a ma Mahadi min ne bɛ k'o kɔfɛ k'a bɛna ni bamuru ye ko yala a tɛna baara kɛ ni Alakira ka sira ye wa ko Alakira min nana ni diinɛ ye yala o nana baara kɛ ni bamuru ye wa ko ale tun y'a miiri k'a fɔ ni Mahadi kɔni nana waati o waati ale bɛ fara a kan ka jahari kɛ ni bamuru de ye a ko nka waati tɛmɛna a ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ Mahadi ka naliko kuma ni bamuru ye o ye kuma kɔrɔma de ye a ye walawalaliw sɔrɔ ka bɔ Ahamaduya yɔrɔ k'a fɔ Mahadi bɛna kɛlɛ kɛ ni bamuru ye o ye kuma kɔrɔmaw ye dalu de ye a ka bamuru ye wa kuranɛ dɔn o de y'a ka bamuru ye tuma min na Mualim Abubakar n'o ye Ahamaduya lasigiden ye o ye a lafaamuya k'a fɔ jihadi in tɛ kɛ ni bamuru ye dɛ jihadi in bɛ kɛ ni kodɔn de ye jihadi in bɛ kɛ ni kuranɛ de ye jihadi min ni Mahadi kofɔra k'a bɛn'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bamurulama in o ko tɛ a ko kala min kɛ sa ni lakɔli karamɔgɔ in o kɛra sababu ye a donna Ahamaduya la ni jihadi walawala ko ɲuman sira fɛ a ko nin waati na o lakɔli karamɔgɔ in yɛrɛ a bɛ fara Mualim Abubakar ka waati ni waati ka taa wajuli kɛ yɔrɔ wɛrɛw la yaasa a ka se ka dɔ fara a ka diinɛ yɛrɛ dɔnni ka o taama ninnu senfɛ ka sababu kɛ arajow ye tiɲɛna Ahamaduya bɛ ka baara kɛ Afiriki jamana kɔnɔ kosɛbɛ a ko kɛrɛnkɛrɛn bolo ma Benin jamana ka cɛ dɔ bɛ ko Zafaran olu taara dugu dɔ la dugu in tɔgɔ ko Tafade u ye dɔw tun bɛ ɲɔgɔnya ye wajulu sira fɛ o wajulu in senfɛ tiɲɛna nafa caman sɔrɔla o wajulu in kɔnɔ sigida mɔgɔw fɛ dɔ ko mɔgɔw cɛla wajulu kɛnɛ ka ye a ko ne yɛrɛ kɔni kun tɛ diinɛma yɛrɛ ye fiyewu wa ne yɛrɛ dan kun tɛ Alako yɛrɛ la fiyewu a ko nka ka bɛn ni a ka walawalali ninnu ye tiɲɛna an ye faamuya dɔw sɔrɔ k'a fɔ jaa an bɛ gulɔmin min na an bɛ wale minnu na diinɛ yɛrɛ bɛ olu fɔnkɔɲɔgɔnya wa tiɲɛna a ye ka walaliw diyara an ye kosɛbɛ a ko nka min ye ka don diinɛ la a ko n yɛrɛ y'a kanu k'a fɔ n ka don a ma mɛn o cɛ in a nana kana don Ahamaduya la wa tuma min na ni a nana don Ahamaduya la a ye layidu ta a yɛrɛ ye k'a fɔ min layidu ta k'a fɔ ne don bɛ ni wale minnu ye ka kɔrɔ n'o bɛ n'a fɔ dulɔ min n'a ɲɔgɔnnaw ko n ka ɲɛnamaya kɔnɔ min layidu ta aw ye k'a fɔ n tɛna segin dulɔ ma cogo si la bilen maa caman bɛ yen
minnu ni olu mana kɛ ahamadenya a bɛ dɔ fara u ka cɛsiri an'u ka farifoni ka ɲɛsin selimu a ko nin ye maa ye ka bɔ Sao Tomé Kokura a ko janvier 2025 ale kɛra ahamadiya ye a b'a langale k'a fɔ ale kun ye kunnafoni langolo caman mɛn silamɛya kunga u ka jamana kɔnɔ k'a fɔ silamɛya tɛ diinɛ ɲɛnama ye a ko nka ale ni ahamadiya lasigiden ka baro la 2005 Sao Tomé ale sɔmina a la k'a fɔ kerecɛnya min n'ale yɛrɛ b'o la ani silamɛya o waladaw n'u dala ɲɔgɔn kɔrɔ ale b'a dɔn k'a fɔ silamɛya ta o de sahalen don ka tɛmɛ kerecɛnya kan o kala min kɛ ale yɛrɛ ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin nin diinɛ fila in sɛgɛsɛgɛli ma a ko nka min ye gulɔ bilali ye ale kɔni tora ka miiri sa n'ale donna diinɛ nɔ n'o ye silamɛya diinɛ ye yala ale n'a gulɔ bila wa est-ce que o n'a ka ko nɔgɔn ye ale bolo ale tora ale bi miiri na fɔ ala nana o bilali nɔgɔya ale ma ale donna silamɛya la a ko o kɛra sababu ye hali ale gɔrisɛgɛ o saniyala ka d'a ka gulɔ min dabilalen ale ka ko caman kun bɛ taa gulɔko dafɛ n'o nafolo ye caman bɔra o la k'a ye dɔ fara ale ka sɔrɔ yɛrɛ kan ko an k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ wulikajɔ kɛ ahamadiya kɔnturu la o ka wulikajɔ bɛ kɛ sababu ye tuma caman na ka hakili di maa dɔw ma ka sɔn ahamadiya la nin ye kunnafoni ka bɔ Brazzaville la u ka lasigiden b'a langale k'a fɔ maa caman bɔra kerecɛnya la ka don ahamadiya la k'a sababu kɛ juguw wɛrɛw ka kumakan ye k'o kɛra min kɛ katoliki mɔgɔ dɔw ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ hey n'an ma wulikajɔ kɛ nin ye taabolo ye minnu ni u bɛ an ka diinɛ dɔn n'o ye kerecɛn diinɛ ye n'an y'an yɛrɛ to ninnu bolo ninnu b'an ka jama waro o kala min kɛ olu kerecɛnw ye wulikajɔ kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko yaasa u ka mɔgɔw kana na to ka bɔ katolikiya la ka taa don ahamadiya la ko u gɔrɛla dɔw la ka se ka olu lafaamuya o ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔsɔli la n'o ye Deba Jate ma min na ni ahamadiyaw ni kerecɛn ninnu ɲɔgɔn sɔrɔ Imam Mahdi a tɔgɔ ye di Nabila Isa ka alaya o bina kun kan maa o maa tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ olu bɛɛ ye danaya sɔrɔ k'a fɔ tiɲɛna Nabila Isa a ma kɛ ala ye wa a tɛna kɛ ala yɛrɛ ye a kɛra sababu ye ka fiɲɛ bila o kerecɛn caman ka limaniya la Isa ka alako bonda la a ko nin ye kunnafoni ka bɔ Niger a ko a b'a langale k'a fɔ salon jalisa sabanan min kɛra Angleterre ko muso dɔ ye lamɛnni kɛ jalisa dakuruɲɛ la k'a to Niger i n'a fɔ a y'o fila ka lamɛn cogo min na nin ye a ko a ka o lamɛnniw kɔfɛ jalisa dakuruɲɛw la ale m'a bila da jandala bilen ko ye ale ye baya kɛ ka don ahamadiya la wa o muso in a bilama a bɛ mɔgɔw kalan kuranɛ la ka da k'a yɛrɛ tun bɛ dɔ dɔ diinɛ la ka kɔrɔ wa k'a ta waati fɔ bi a bɛ ka dɔ fara a ka diinɛ baaraw kan nka école-maître fana kun don nin waati in na mɔgɔw bɛ ka tɔɔrɔ caman ta k'a sɛgɛrɛ a ka ahamadiya doli in kama ko o kɔnɔna na a taara jamalajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan wajulu dɔ kɛnɛ kan wahabiya karamɔgɔ dɔ tun bɛ yen o wulila k'i kanto jamana ko an ka dugawu kɛ an balimamuso dɔ ye dɛ ko an balimamuso dɔ bɔra diinɛ nɔ nin waati laban ninnu na ka don kafiriya la ko ka dugawu kɛ balimamuso ye ko malamatu don ko wahabiya karamɔgɔ in ye o ɲini u ka wajulikɛla jamakulu maa tɔw fɛ a ko ka da kan ale bi min ɲini muso ko ale bɛ min kɔni ɲini fɛ ale ma baya kɛ k'a fɔ ale ye baya kɛ ten dɛ a ko ale baya kɛ ahamadiya bolo de tuma min na ni ale y'a dɔn k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ye mahadi min kofɔ o de ye ahamadiya sinsinba ye a ko kama ne donna ahamadiya la wa ma don n kun fɛ ko a y'a jira k'a fɔ ne donna ahamadiya la alakira ka waleya o kama
jɛ Allahu akbar. Alibi Ahmadiyya juku u bɛ ka farifoni kɛ ka wuli ka jɔw kɛ yasa ka Ahmadiyya ko lagosi nka kuma bɛɛ Ala b'u u lajaba, Ala bɛ u wayiba, Ala b'u dɛsɛ. A ko Cameroun Nord la région dɔ la 2024 kɔnɔna na Ahmadiyya misiri dɔ jɔ ye. A ko kɛra o ma diya Ahmadiyya jugu ye o sigida la fiyewu. Ko dɔ taara ka taa fɔ sécurité d'État mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ Ahmadiyya mɔgɔw nana misiri jɔ an ka sigida la ko wa ko terroriste do dɛ. Commissaire ko u ma k'a ye u wele ka na, o ye dɔ wele ka na n'o ye Ahmadiyya ko Abubakar ko nani a ka maa 15 ye, Ahmadiyya maa 15 a nana n'olu ye. A nana ni Ahmadiyya jugu fana ye. A nana ka n'u sigi k'a fɔ ko dɔ nana plainte don aw contre la k'a fɔ ko a ye terroriste de ye. Ko a ye ko in sɛgɛsɛgɛ, ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Ahmadiyya kunka o de sababuya la ka taa dɔn k'a fɔ ja a fɔli min kɛra ko Ahmadiyya terroriste ye ja tiɲɛ tɛ. Ale yɛrɛ nana dɔn ja Ahmadiyya de bɛ ka sigida mɔgɔw dɛmɛ, o bɛ ka falatɔw dɛmɛ, o bɛ ka fantanw dɛmɛ, o bɛ ka lakɔliso yɛrɛ jɔ yɛrɛ. Ko cogo di mɔgɔ min bɛ ka nin baara in kɛ maa bɛna fɔ k'olu terroriste cogo di? Ko kalami kɛ a ye Ahmadiyya labila ka taa so li ka sɔrɔ ka kunnafoni di k'a fɔ ni maa maa nana ni n'a ɲɔgɔnna ko ye bilen wa u bɛna ale sɔrɔ a b'o kuma sama ka taa se fɔ gouverneur fɛ yen. Wa o kɛra sababu ye opposant minnu tun bɛ n'o ye Ahmadiyya jugu ye o y'olu mangada, o ye a kɛra sababu k'olu wayiba k'u lebu. A ko nin ye mɔgɔlimu ye Congo Brazzaville kokura, a tɔgɔ ye ko Madiba, ale donna Ahmadiyya la, ale tun ye chrétien ka kɔrɔ de. A ko Ahmadiyya bi kunnafoni min di silamɛya kun kan o de jɛlen don, wa k'a sababu kɛ misiri jɔli ye maa caman dɔ la silamɛya la o yɔrɔ in na ye, wa ka kɔrɔ an tun b'a miiri k'a fɔ Ala sɔrɔ sira wɛrɛ foyi tɛ yen fɔ chrétien sira. A ko nka tuma min an ye Ahmadiyya lamɛn k'u ka kunnafoni lamɛn, an y'a dɔn k'a fɔ kisi sira jɔli yɛrɛ min bɛ yen bi ni maa bɛ se k'i jigi da o kan o de Ahmadiyya ye, wa o kɛra sababu ye o maa caman bɔra chrétienya la ka don Ahmadiyya la. A ko misirijɔw senfɛ an bɛ sɔmi Ala ka dɛmɛw fana ka ɲɛsin an ka baara ma. Saw tun bɛ lasigiden b'a langale. A ko nin kun ye député kɔrɔ dɔ ye, a fana kun ye a waati kɛ maire la. Ale kun ma sɔn fiyewu ko misiri jɔli k'o ka kɛ u ka sigida la. A ko tiɲɛna olu ka jamana kɔnɔ ya chrétienw de ka ca, cogo di olu bɛ se ka diɲɛ di ko misiri ka jɔ an ka jamana kɔnɔ ya ka sɔrɔ jamana maa fanba bɛɛ ye chrétienw ye. A ko nka wulikajɔw sababuya la Ala ye dɛmɛ kɛ fɔ misiri jɔla o dugu in na bi. A ko nin ye kunnafoni ka bɔ Burkina Faso, nin ye mɔgɔlimu dɔ ye, a b'a langale k'a fɔ Ahmadiyya membre dɔ ye baya kɛ, o kɛlen min kɛ mɔgɔw bilala a contre la. O kalami kɛ a yɛrɛ ye a ka misiri jɔ yaasa ka seli u ka sigida la a kana taa ɲami maa tɔw la bilen. Mɔgɔ o maa kelen tala k'a fɔ ko wa i m'a ye u farala ka bɔ na ka taa u ka misiri jɔ. K'a sɔrɔ o maa kelen ne kun ye kamalen ma in
k'a lagosi k'a tɔɔrɔ nga o maa kelen taara k'a fɔ ko a taara ka misiri jɔ a ye fara ka bɔ matɔw la o kɔnɔna na o ye misiri jɔ o bɛ ka seli a kɔnɔ nin waati in na nka sababu kɛra jugu wɛrɛw ka wulikajɔ de ye olu de kɛra sababu ye min ye nin cɛ in bila ka nin misiri in jɔ ni ye kunnafoni ka bɔ Guinée Bissau k'a fɔ alimami dɔ sɔrɔla ye min ni a ye wajuli kɛ Ahmadiyya kɔnturu la a ye Imam Mahdi ka gafe dɔ kofɔ ko o gafe bɛ arabukan na ko b'ale bolo ko kawusɔri b'ale bolo ko kisi nuhi b'ale bolo wa a ye Imam Mahdi ka kitabu caman kofɔ ko b'ale bolo nga kɔsafɛ ale yɛrɛ min ye o kɛ u nana kana kitabu d'a ma kawusɔri u nana kitabu wɛrɛw d'a ma k'a lafaamuya o kɛra min kɛ a yɛrɛ tala ka sɔn ka don Ahmadiyya la faamuyaw sɔrɔlen kɔrɔ kɔ a bɛ ka dɔ ka lahalaya langale ma kuma in daminɛ sɔrɔ an bɛ hakɛtoni kɛ aw fɛ o la amin a ko nin ye kunnafoni ka bɔ Serbi a ko nin ye muso dɔ ye a tɔgɔ ko Zainab o nana Ahmadiyya ka kitabu feereyɔrɔ la a ye Ahmadiyya ye min kɛ a ko ko nin Ahmadiyya ko nin y'ale ka mɔgɔw ye dɛ ko wa k'ale kelen pewu de ye Ahmadiyya ye u ka du kɔnɔ a ko ale bangebaaw ni Ahmadiyyaw ma se ka ɲɔgɔn ye a ko nka o ye kitabu caman kalan arabukan na a ko nka muso yɛrɛ ye Tunisienne de ye a ye kitabu sɔrɔ arabukan la falsafatu talimul islam b'a la a ko nka tuma min na ni ale yɛrɛ kitabu ninnu kalan k'a faamu ale y'a dɔn k'a fɔ nin ko in ye tiɲɛ ye wa ale silamɛya yɛrɛ ɲɛda ɲuman a y'olu sɔrɔ Ahmadiyya ka gafe ninnu cɛla ale y'a dɔn o de la k'a fɔ ale tun bɛ ka fɛn min ɲini kabi waati jan o de ye nin ye wa ale y'a dɔn maa min ye nin kitabu ninnu sɛbɛ nin tigi ye tiɲɛtigi de ye ka bɔ a ka weleda kɔnɔ o kɔnɔna na komi a yɛrɛ tun bɛ arabu don wa kitabu wɛrɛw fana bɛ yen minnu bɛ kan wɛrɛ la a y'olu fana kalan ka da kan a tun bɛ kan wɛrɛw fana kalan a ko kɛra sababu ye nin balimamuso in a ye kunnafoni caman di a yɛrɛ ka lahalayaw kun kan a ye kitabu minnu kalan a ye tiɲɛ minnu Ahmadiyya kɔnɔ a ye o kunnafoni sɔrɔ a ko cogo kelen mɔgɔ dɔw bɛ kunnafoni sɔrɔ ka sababu kɛ brochure ye n'o ye gafe misɛnnin min bɛ don mɔgɔw ma fu falaki tuma dɔ la o gafe fitinin bɛ kɛ sababu ye ka maa dɔw kunnafoni kosɛbɛ Ahmadiyya yɛrɛ kunnafoniw la wa u ka Ahmadiyya sababu yɛrɛ bɛ sɔrɔ o la tuma dɔw la
ako ni ye dugu dɔ Argentine ko Chili Ahmadiyaw taara brochure ɲini la yen nɔ u ni muso dɔ dora ɲɔgɔn na o ye papier di o ma n'o ye brochure ye a taara gafe ninnu kalan komi o y'a sɔrɔ contactiw bɛ gafe in kan a taara o kalan waati min na a ye Ahmadiyaw wele ka tila ka sigi ni u ye ka se ka ɲininkaliw k'u la ka baro kɛ ni u ye yaasa ka kunnafoni sɔrɔ hali bi o kɔnɔna na a ye kunnafoni caman sɔrɔ jamatu kɔnɔ wa muso in tilala ka delegation dɔw tun bɛ ɲɔgɔn ya minnu bɔra Angleterre ka na Argentine u ni muso in fana ye rencontre fana kɛ o yɔrɔ la yen wa u ni muso in ka baro kɔnɔ muso in ko ale mago bɛ kunnafoniw la ka se ka tiɲɛ dɔn a ko ka muso in yɛrɛ avocat de ye ko nka hali nin waati in na a bɛ recherche la Ahmadiya kun kan a ko nin lasuli ye kudamu ka wulikajɔ ye o mara in de la ye wa tuma caman na MT yɛrɛ bɛ kudamu ka wulikajɔw u bɛ a jaw jira a bɛ ka an balimamuso dɔ ka lahalaya langale ma muso in tɔgɔ sɔrɔ wa ma ka jamana fana sɔrɔ a ko muso in ko ale tun ye kala jɔ nka tuma min na ni a nana waati kɛ a tilala ka kalan daminɛ kura ye a ka professeur nana dɔ ka fɔ ale Ahmadiya ye muso in ko o la tuma min na ka professeur bɔra kalama k'ale kɛra Ahmadiya ye a dimina ale kɔrɔ kosɛbɛ muso in ko a ma ale kɛra Ahmadiya ye k'a sababu kɛ Ahmadiya teleso MTA filɛli de ye ko ka da kan ale bɛ kunnafoni sɔrɔ o sira de fɛ ka da kan a bɛ émission minnu lamɛn a bɛ kunnafoni minnu sɔrɔ a kɔni a tɛmɛna n'a ka kalan ye nka a kɛra sababu ye a donna Ahmadiya la ka sababu kɛ MTA filɛli ye wa ko an balimamuso in fana a y'a ka examen passé wa a ye lettre ci ale ma n'o ye kalifa yɛrɛ ye lahalaya minnu tɛmɛna k'o ɲɛfɔ ale ye a ko dɔw fana ka kunnafoni bɛ yen dugawu jaabi bonda la olu ka Ahmadiya sababu sɔrɔ dugawukɛ la missionnaire de Guinée Bissau a ko nin ye maa ye min ni Ahmadiya kanu tun bɛ a la kosɛbɛ wa a y'a langale ko ale dala ka gusi zone fɛ k'a jokin a ko kɔnɔna na ale banna kosɛbɛ u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ka da ka bɛnkalikɛlaw bɛ na a kan ale degunna kosɛbɛ ale dugawu kɛ kosɛbɛ o dugawu kɔnɔna na a ye dugawu kɛ ala bɛ se k'ale kɛnɛya cogo min na a ko o kɔnɔna na ale sunɔgɔla ale ye kalifa duurunan ye sugo la wa kalifa ko ale ma ko n bɛna dugawu k'i ye k'i bɛna kɛnɛya wa i bɛna i yɛrɛ sɔrɔ wa k'a ma mɛn ale tilala ka suko wɛrɛ kɛ kalifa nana ale ma o suko in kɛli la kokura k'a fɔ k'i jija i ka tɛmɛ n'i ka dugawu ye i ka seli kɛ a waatiw la i ka dugawu kɛ ko n'o kɛra k'i bɛ kɛnɛya ko o kɛra min kɛ
dɔgɔtɔrɔkɛ kun ye kunnafoni di k'a fɔ i joginna ka se hakɛ min na nin ye ko madala ni i bɛna lafiya sɔrɔ joona wa jigitigɛ yɛrɛ kun kumasela ka na ale dusukun na ka ban a ko nka ka sababu kɛ ale bɛ ka sogo min ye ale bɛ to k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko n'Ala sɔnna ko n bɛna kɛnɛya ko n'Ala sɔnna ko n bɛna kɛnɛya ko fɔ a nana kɛnɛya sɔrɔ. A ko discours dɔ senfɛ ale y'a langale k'a fɔ n'a kun y'a sɔrɔ Ahamadiya tɛ Ala ka jamakulu sinsinnen ko ɲɛba tun b'a sɔrɔ Ala ye a situnu ka bɔ yen a ko o kɔnɔna na nin ye lamɛnnikɛla dɔ ye min ni a ye o dakuruya lamɛn a ye kɔlɔsili kɛ a ye ɲɛɲini kɛ k'a dɔn yala Ahamadiya sinsinnen ni sisan cɛ o lahalaw bɛ cogo di k'a sɔrɔ k'ale ye kuma in fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko Imam Mahdi ka kumakan de don ale nana kɔlɔsili kɛ k'a fɔ wa nin ban kɛra tiɲɛ ye maa kan ka kɔlɔsili kɛ nin na o la ale ye ɲɛɲini kɛ k'a kɔlɔsili kɛ k'a dɔn Ahamadiya yɛrɛ sinsinnen fo kana se bi ma fo kana se olu ka sigida la o kuma na fɛ Ahamadiya a bɛ ka yiriwa ka taa a bɛ ka sankɔrɔta o kala min kɛ o danaya in sɔrɔlen a fɛ sa a donna Ahamadiya la k'a sababu kɛ ni kumakan in ye o kɔnɔna na a ko maa o maa ni olu bɛ ka Ahamadiya kɛlɛ n'u bɛ k'a tɔɔrɔ tuma bɛɛ a bɛ nin kɛ daluya ye a yɛrɛ bolo k'a fɔ n'a kun y'a sɔrɔ Ahamadiya ko nin tɛ tiɲɛ ye ɲankuma tun b'a sɔrɔ Ala ye a halaki a y'o kɛ dalu ye a yɛrɛ bolo tuma bɛɛ ka jira mɔgɔw la. Humanity First mɔgɔw fana bɛ ka baara kɛ nin waati ninnu na kosɛbɛ hali bi ka se ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ gwɛlɛyaw kɔnɔ a ko o fana bɛ kɛ sababu ye tuma dɔw la maa dɔw fana bi Ahamadiya ka tiɲɛtigiya ye o kɔnɔna na Imam Mahdi alayhi salam ko mɔgɔw kan ka miiri ka tasi ko n'a kun y'a sɔrɔ ale ma bɔ Ala yɔrɔ ɲankuma tun b'a sɔrɔ Ala ye ale ka ko ban ko Imam Mahdi ko k'a ye miiri a ye tasi a ye kɔlɔsili kɛ yala se bɛ ne yɛrɛ ye k'a fɔ ka nin ko in sinsin wa a ko n'a kun y'a sɔrɔ ne ma bɔ Ala yɔrɔ ni Ala ka dɛmɛ tɛ ɲankuma tun b'a sɔrɔ ko in banna a mɛnna a ko nka nkalontigɛla tɛ se ka sanga sɔrɔ nkalontigɛla tɛ se ka se sɔrɔ ka se nin hakɛ in na a ye o kuma fɛ hakilitigiw a ye filɛli kɛ a ye kɔlɔsili kɛ a y'a miiri a k'a tasi a ko nin jiri sun in Ala de ye a turu wa nin jiri sun in Ala de bɛ a lami n'a kun y'a sɔrɔ nin jiri sun in tɛ Ala ka jiri sun turulen ye ɲankuma tun b'a sɔrɔ jugu ye a bɔn ka taa n'a ye o kuma fɛ diɲɛmaa kan ka miiri ka tasi a k'a dɔn k'a fɔ nin ye taamasiyɛn mɔgɔw kan ka kɔlɔsili kɛ min na o kuma fɛ an bɛ Ala deli Ala ka maaw ɲɛ yɛlɛ Ala ka u jidi faamuyaw la a bɛ dugawu kɛ Ahamadiya kelen-kelen bɛɛ lajɛlen k'i jija ka kɛ misaliya ɲuman ye u ka sigida la Ahamadiya kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ u ka sigida wajulikɛla de ye wa Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis Hazrat Amirul Mu'minin Hazrat Amirul Mu'minin Jalsa Salana UK Jamaat Ahmadiyya Alamgir Narae Takbir
His Holiness Hazrat Mirza Masroor Ahmed, may Allah be his helper. This address was solely and wholly dedicated to the progress of the Jamaat within the year. And you can understand how much progress we have had within the space of just a year, that this address went on. And still Huzur said there is much more that could have been said, but because of the time, he wouldn't say any much more. Many people joining the fold of the Jamaat, and the numbers of the Bayat, the numbers of people who have joined the Bayat, who have joined Ahmadiyya within the course of the year is about 249,408. This is significant. This is massive. 1.8 million publications, 86 mission houses, new mission houses, and 134 new mosques throughout the year. One thing that stood out for me was the members' voluntary work, which is called Wakari Amal. Huzur mentioned that it saved us about $8 million US. That is how much blessing that goes into the work of the Promised Messiah alayhi salam. Today, Huzur mentioned how the Jamaat has progressed far and wide, and just opposed it to the opposition and the things that have been done to stop the progress of the Jamaat. And yet the Jamaat is growing leaps and bounds day and night. And this is what you see today here at Jalsa Salana, UK. People coming from far and wide, coming to witness this progress. Here you can see the nationalities. Here you can see everything going on as a testimony to the truthfulness of the Prophet ﷺ, to the truthfulness of this Jamaat. What are you waiting for? It is amazing. Goosebumps, Dibasab. Alhamdulillah, alhamdulillah, that's all we can say. And we continue to be grateful to Allah Almighty. You've mentioned and repeated the amazing, amazing growth that the Jamaat has witnessed throughout the year. Alhamdulillah. Our dear viewers, will now pass you on for a short little break, and then we'll continue before the end of the day. Please enjoy that.